Chefla Flebro, Ambe Afo, Kawalmadon, Kara Kafo, Karo Kari, Sofonato Madou, Ambe Faso Denwoule, ni Kenebelunka. B. Aye ma basabaouli. Ma basaba, ma follow au joint, au docteur Doumbia, Jara Doumbia, Ambi Foki Walmadon, allez, Sinek, comité de l'UG. Inichou, faut le cas du Mologlou, Kalasse, Chefla Flebro. Amba Ansou, M. Traoré, en Weleli Bi, au plateau, ka Adjara Yen Kosobe, Ambe Serifula Jamakulu Berfo, a commencé par le guide Shérif Ousmane Madan Haidara, Amba Yerafo, au Barakela Bele Djele, pour nous donner aujourd'hui ka opportunité d'ama Angaseka Ngakungonya Fo, ne Jara Doumbia, ni enseignant IG là, et puis ne syndicat Nyamouaye IG là. D'accord. Vraiment, merci beaucoup. Ma fana, oui, docteur Sira Sambala Diallo. Voilà, comme tu dis, faut le cas du bloc à la Chefla Flebroma. Nous sommes, Flebra Befou, ni docteur Diallo, ni sous trésorier. On en a biché là, mais faut que Nyamoye, ani Traoré Emire, ça va vous annoncer à nous. On va faire qu'on va lui. Merci beaucoup. D'accord. Ma savana, oye Mohamed Silaï. Mohamed Sila, allez étudiant, il faut le cas du Malbloc à la Chefla Flebroma. Le Chefla Barakla Belange le fou, Mama Klobana, Animi Bana Bibina, ni Dombaya Ambulo, ni Msagato, Angalenu, Gelem Banka, à la Delhi. Ni sigi alaki en massa bunyumay ne Mohamed Sila et IG école d'Indoé mais première année l'année bac sur 2019 bon bien sûr la barag la bela jele fou anga karamo ke ama nyina fait ka do kan avec gelam kono anga sakabli ka banko inchallah vraiment merci beaucoup Boubacar Traoré Enfré zanatigi korafotini donc fulkan du malblo kala c'est Chefla Flebroma Bokele ambe foli bla Chefla télé Flebara bela jele mani wata ma mani so le Chefla télé la ambi foki wole nyimando ya fo chuga mna kareo karini ni sera ni ambe ni kene lada sigi o ba fo bomana kana chuga mina ko kalu dote jo mo nyana nga ibe donga yelena okay o ba fo tuguni bomana kana ko duwo e faye nga barka o ma bay nga ne jatem ne jirasunga boni yiri chama nga ala ya da ama barga kala sabla kamale goro chenani misega ale kari damado ko nana nga mene fila ga dogoni fen chamay ala ya da ka barga kala sabla na duna mawmani kana fini chay ba boga fli donc fen kele ne fene se do ni barga la oye ake o kama ala ka on ni enfle baga bala jelen kisi akema Ola bishina mena baroke femin kasa oye krankelna UG no oye Institut Universitaire de Gestion olu fe no ka kalansola gelabu kan ni watinina gelam bu kan oye kalan jolendo ko mina andabna do la ko wala mi mato en flebaga olu be sa fa mal sur la tuka. OK. Boubacar vraiment merci beaucoup. Donc amadam nani Jara Doumbia UG re muire dune. Monsieur Traoré, aux questions au Djarayan Kosobe, IG yana kafoko IG folomba enflel jama la donia an awyere atume fo école sonuma de ko EHP école des autres études et pratiques a créé en 1975 a kake IG re au kera 1996 université dal minane malla IG re kalantabolo fla de be UG kono kala sokoma kalan bien no ani wula fe kalan sokoma kalan namba foma ko formation initiale mogo munu ye bagi ke ale ni BTD olu de be ta ola sokoma kalan na be tesi be concours de ke Mali mogo famba be odon na fora ko UG concours d'entrée o ye sokoma kalan kalan tabolo flana mi ban fe no abe foma ko cours du soir namba foma ko formation continue o d'abord de parce que concours mana question concours la jama bere ante mo bere ta parce que UG era capacité mambo tuma do ba soro ma ba woro ma ba wolon fla bi ni présenter concours là mais en chale mo ke ma wolon fla mo ke ma shegi ambota donc miriyaw de nanana ye sisano ka yira a anga essayer ka sokoma kalani nyogondo daele fana wula fe pour que munu ma concours soro ale na ambalma munu fana be barala
n'u tɛ sɔgɔmada sɔrɔ n'u bɛ fɛ ka dɔ fara u ka jɔyɔrɔw kan u ka services la wulafɛkalan nin dabɔra o de kama o wulafɛkalan yɛrɛ hakilila jiginna a hakili yɛrɛ nana cogo di a nana san 2000 o y'a sɔrɔ an ni kanadiɲɛnw de tun bɛ baara kɛla ɲɔgɔn fɛ kanadiɲɛnw de ka sɔrɔ ko an dɛmɛ o fɛnw fana na u y'a fɔ an ye k'olu fana fɛ yen Kanada ni wulafɛkalan ɲɔgɔn b'u bolo yen nɔ donc n'an y'a dayɛlɛ an fɛ yen a bɛ se ka kɛ sababu ye minnu ma concours sɔrɔ ale ni IG baarakɛlaw yɛrɛ a bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye an bɛɛ lajɛlen ma a fɔra a kɛra a fɔ cogo nin ye wulafɛkalan ni dayɛlɛlen vraiment ɲɛna mɔgɔw ma kosɛbɛ hakilina jiginna tuguni k'a fɔ ye o wulafɛkalan fana o bolofara bi fo ka taa Mali fan 5 la an bɛ Kayi an bɛ Sikaso an bɛ San an bɛ Mopti an bɛ Kucala n'an b'a fɔ o ma ko IG ka cours à distance mɔgɔw ekɔlidenw b'an bolo yen nɔ fɛngɛ dɔgɔkun ban tɔla o dɔgɔkun ban tɔla an bɛ ekɔli karamɔgɔw de fara ɲɔgɔn kan olu bɛ taa cours di o localité ninnu na donc kalan taabolo 2 de b'an bolo o la voilà. D'accord. Bon, là, c'est ça. Sénégal de Nigalila. Un est qu'à voir Sénégal fla. Bon, et bien Sénégal de Tola. Au Djoumaï. Voilà. Né syndicat m'a fait n'avait fait syndicat national de l'éducation et de la culture. Nous va faire ma SNEC. Nous secrétaire général par intérimaire. Nous Niamoy. Voilà. D'accord. Si ça, on m'a fait qu'à don bien. Un est qu'à faire à faire na ko grève illimitée. Donc maintenant ni anana chouti. Voilà, grève illimitée ni yana nga se grève illimitée rema folo. Mba adaw klo kan. IG be degun kono sisan no. Amena de depuis 2014 ambe degun kono. Depuis 2014. O degun ye muye anga wulafɛkalan ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Wulafɛkalan ni filɛ nin ye n y'a fɔ aw ye cogo min na minnu ma an ka sɔgɔma tɛsi sɔrɔ olu bɛna wulafɛla la mais olu bɛ wari dɔw sara o wari ni a bɛ se ka taa fo 7,2 ɲɔgɔn na donc o mɔgɔw b'o sara yanni san 2014 cɛ wulafɛkalan nin yɛrɛ créera 2000 de la k'a ta 2000 fo ka na se 2014 ma a wari min bɛ sɔrɔ nin basi foyi ma don a la parce que IG direction yɛrɛ de tun b'a gérer la IG ɲɛmɔgɔw de tun bɛ wari nin gérer école karamɔgɔ minnu bɛ wulafɛkalan nin kɛ olu tun ka saraw bɛ bɔ a la wulafɛkalan nin fana pour que a baara ka ɲɛ kosɛbɛ baarakɛlaw fana b'an bolo olu fana ka saraw bɛ bɔ a la an selen 2014 la 2014 la sisan nɔ wari nin a gestion de nana yɛlɛma o yɔrɔ la fana b'a da tulo kan IG ye ekɔliso ye ekɔliso min bɛ an ka université dɔ fɛ parce que université baden de bɛ Mali kɔnɔ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔ yan nɔ an bɛ université min fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ fɔ o ma ko université des sciences sociales et de gestion de Bamako n'u b'a fɔ o ma ko USSGB IG b'o de fɛ an ekɔliso 4 de b'o kɔnɔna na IG b'o la FSEC b'a la FAG b'a la UDT o b'a la. Voilà. Donc, comme on a IG un problème de bas concerné. Donc, on a un problème hier à damne na 2014 de là. On a au Niama Mounoufle, USGB, ou nous de Fana, ou nous be en un ministère ni parce que ministère soba fla de bien non. Duguma kalan ministère bien non, sans faire kalan fana ministère bien non. On sans faire kalan so ministère de là. Donc, USGB de be en sans faire kalan so ministère ni 2014 de na sisan nɔ u nanu sen don an ka nin wari ni gestion na u nanu sen don a la cogo di sisan nɔ u nana sɛbɛnfura dɔ de kɛ o sɛbɛnfura kɔnɔ u y'a fɔ désormais wari min bɛ sɔrɔ wulafɛkalan na a wari bɛ utiliser cogo di donc depuis olu sen donna na an ni hɛrɛ de farala sa an ni hɛrɛ farala depuis sen donna na donc taalen ɲɛfɛ n bɛ se ka do détail tɔ la k'a ɲɛf'i ɲɛna. D'accord Boubacar i ye kɔrɔfɔ ye fɔlɔ wala o ni hɛrɛ farala donc taalen ɲɛ munna an ni hɛrɛ farala e bɛna da don o la n bɛ kuma di ma. Ok monsieur Diallo docteur donc n bɛ ɲininkali min tɛnku e la e yɛrɛ kɔni bolo ni dekun kelen ka aw sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔw b'a kalama kɛrɛnkɛrɛnnenya minisiriso min ɲɛsinnen bɛ sanfɛ kalanso ma. i ni ce i ka ɲininkali la. Jamana ministre principalement ko in daminɛ ni sisan cɛ an ni ministre ye ɲɔgɔn ye siɲɛ 3 anw c'est à dire SUNESUP mais ani SYNEC ye ɲɔgɔn ye siɲɛ 1
an n'a ye ɲɔgɔn siɲɛ fɔlɔ min na a y'a sɔrɔ an tun bɛ grève illimité la a kɛra sigituma ye tellement que a y'an rassuré an taara an ye assemblée générale provoqué ka grève suspend mais hali sisan an n'an ka mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na o ko la parce que a don mankan cayara salle kɔnɔ dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ministre y'an corrompu de u ma d'an na fɛs an ko an dara ministre ka kumakan na a don a ye kuma min fɔ an ye a y'an na convaincu an taara an ye grève wuli an y'a kɔnɔ kalo 3 kalo 4 a ma fɛn kɛ an ye bureau national an ka bureau national saisi olu ye rendez-vous ta fɛ an taara siɲɛ 2nan na siɲɛ 2nan na a ko an ma a ye kuma secrétaire général kumana dɔrɔn a ko k'a ka ɲi ten ko il a tout compris k'a bɛ décision dɔ ta dans les plus brefs délais an y'a ɲininka ko kan a ko dans les plus brefs délais o dugusɛjɛ a ka DFM y'an ka secrétaire général wele k'a ka taa a taara ko problème t'aw ka yɔrɔ in na ministre ye instruction di an ka ko bɛɛ ɲɛnabɔ a ka DFM mangara ko nin ko bɛ ɲɛnabɔ sisan an yɛrɛ kɔni tun bolo k'a ko banna foyi ma kɛ o fana na tuguni 6 mois après encore an ye bureau national relancé bureau national ye rendez-vous ta fɛ tuguni bon an kelen tɛ taa ni comité wɛrɛw de bɛ taa quoi ni bureau national don o siɲɛ 3nan na ko UG problème yɛrɛ bɛ k'ale tɔɔrɔ quoi a baara ta ministre du enseignant aw ɲɔgɔnna dɔ ye parce que ale fana ko ye professeur ye sanfɛ professeur tun don 3nan na ko problème nin yɛrɛ bɛ k'ale tɔɔrɔ mais ale bɛ yen problème nin réglé de kama problème bɛ tɔɔrɔ pourquoi parce que siɲɛ 2 bɛɛ la an bɛ taa a b'a fɔ k'a bɛna solution sɔrɔ a la sisan a tɛ foyi kɛ et n'i tun y'a tranché depuis première fois la k'i tɛ se ka kɛ an tɛna s'i ma siɲɛ 2nan na mais tant que i b'a la k'i bɛ se ka i b'a ɲɛnabɔ solution bɛna sɔrɔ a la sisan an bɛ continuer k'an jigi da e de kan mais a b'a kalama kosɛbɛ yɛrɛ problème nin tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ depuis siɲɛ fɔlɔ la an y'a alerté k'a fɔ n ko depuis an bɛ 3 à 4 mois derrière la an y'a f'a ɲɛna ale yɛrɛ ko an ma min ka gɛlɛn ale ma mɔgɔw ka wari kana bila retard la k'ale y'o fɔ recteur ye mais bi bi in na an bɛ 14 mois de la 2022 cours bɛɛ dɛrɛmɛ 1 an m'a sɔrɔ kalo 14 sara kalo 14 an bɛ baara min kɛ la cours du soir min na a ye min fɔ ye kalo 14 an ma dɛrɛmɛ 1 sɔrɔ et pourtant écoledenw ye wari sara écoledenw y'a wari sara donc an y'o de kuma f'u ɲɛna an ye préavis min bila an taara conciliation na électoral bɛ mun sɔrɔ k'a fɔ k'an ka fɔ direction ye k'u ka wari verser ko pour que olu ka se k'an sara mais wari min versera o taara min wa min fana da kan an ni ministre ka rencontre fɔlɔ la an y'a jira ministre la k'u bɛ k'an ka wari détourner ministre ko k'a bɛ contrôleur bila ka taa a ma foyi kɛ 2nan na an ye lettre ci primature la premier ministre kelen k'an ka lettre ye o ko c'est normal que wari in taayɔrɔ ka dɔn premier ministre ye contrôleur bila ka taa contrôleur ka rapport final la u y'a jira k'a fɔ ko 200 millions rectorat y'o de ta an ka wari la 200 millions donc an ka wari min kan ka sara sisan c'est 187 millions o état bɛ rectorat la o dɛsɛlen don ka sara an ka 200 millions bɛ rectorat la. D'accord. Boubacar, b'a dɔn a tɛ tɛmɛ nin kan donc bisu na b'a dɔn fɔn kulubana o bɛna faamuyali caman sɔrɔ donc vraiment monsieur Diallo merci et monsieur Jara an b'a fɔnɔ an bɛna an mun ye écoledenw ye si la donc depuis e ko i bɛ yen depuis nin ko ninnu daminɛna est ce que a tɛ jouer a ka kalan yɛrɛ kan wa. ayi a y'an ka kalanko yɛrɛ ban n bɛ dugawu kɛ an ka nin sigi ala nin kɛ fura étudiants ma an sɛgɛnna an yɛrɛ bɛ sɔrɔ 2019 hali bi an bɛ première la. e ka ɲɛfɔ de o détail kɔnɔ cogo di. inscription tɛ ka kɛ examen tɛ kɛ a bɛɛ jɔlen don an ka hakɛ de don an b'a ɲini IG bi bi in na a kɛlen don bolokɔfɛ fɛn ye bɛɛ tun bɛ waso ni IG ye a mara bɛ anw ka bi an ka fɔ IG étudiant ye IG étudiant fɛn ye bɛ du kɔnɔ bi u bɛ an bɛɛ bɛ nkalon tigɛ de la an bɛ ka fɔ an masaw ye an bɛ nin na an bɛ nin na a tɛ se ka ɲɛfɔ parce que ça bouge pas an bɛ san joli an bɛ taga cogo min depuis san 4 bi bi in na anw ma kalo 2 dafalen classe kɔnɔ IG étudiant b'a kɛ
n'a y'a daminɛ a bɛ jɔ n'a y'a daminɛ a bɛ jɔ an mana fɔ waati min ko alhamdulillah o y'a tiɲɛ ɲuman ye an bɛ ka bɔ so ka min na kalan na an bɛ na a bɛ jɔ bon bourse min fana don an ka bourse tɛ di a tɛ sɔrɔ mɔgɔ min ye bourse ye bourse tɛ di en temps même an yɛrɛ bloqué don parce que ko institution tɛ kɛ soni mɔgɔw ko tant que institution fana ma kɛ bourse tɛ di parce que hali bi an bɛ première année la anw dɔgɔninw promotion 20 minnu ye bac sɔrɔ 2020 hali bi fana olu bɛ examen kelen de kɛ o ma se k'u ka examen filanan kɛ minnu ye bac sɔrɔ 2021 olu fana hali bi olu ma examen kelen kɛ olu dɔgɔnin fana bɛna yɛlɛ donc olu ni aw bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan première année la a malo yɛrɛ banna quoi bi man ka ne sɔrɔ yan quoi sango ne bɛ ka préparer ka sini programme de kɛ ka taa ekɔli la trop c'est trop donc sango ka sɔrɔ troisième année la mais san ma sɔrɔ an yɛrɛ licence b'an bolo an fila minnu bɛ IPR la olu ka licence u bɛ ka to ka stage la mais n'a fɔra hali bi an ka 18 institution ma kɛ mais première année la a tɛ se ka ɲɛfɔ Bogan, c'est qu'à fond, voilà, d'accord. Donc, on va se faire bichon na, moi bi, moussa. Jara, écoute, ko taligné, ko aminadou, et kanye foli ga voilà. Voilà. Donc, pour que kaka kuma son djila, au début, en tout fait que bara bolo bara bla peu yereke. Anya dam ne folon, ambe kalaonke, ante examen oke, ante fait ou corriger. Mais toujours pour que Kaira Jamana Fama ou là on est animé de bonne foi on peut l'être chouma on a problème bien on a problème ou bien non mais ou te kala do nyina ke benai ou la fait kala fait min flene au contraire Jamana Fama ou kanka anko encourager ni ye grève chama sigleye mo be affordé ko Jamana ere de ka war duluma anta to de on ye bara de ke dem école de on war sara o war sara len ta len bla an électoral la IAGGB la o war de drakilen do anna la fe kala ni korole nan tunya barake kalo mana sa tek warbe dama au plus tard le 5 du mois prochain an enseignant ka warbe sara ka a informé à kola la fe kala ni sara oui oni an fonctionnaire sara tekili gouvernement ba an sara fonctionnaire sara la kalo besara wula fe kalani nye an yɛrɛ de ka initiative ye ani kanadiɛnw an yɛrɛ de y'a hakilina sɔrɔ k'an bɛ ɲɛ mali denw ma wa mali denw bɛ wari sara la baarakɛlaw bɛ wari sara minnu ma concours sɔrɔ n'u nana u bɛ wari sara 70,000 ani 2,000 tuma dɔ wulafɛ kalan rechati bɛ se ka taa bɛn fo 1,800,000 ma tuma dɔ ne b'a fɛ ka mun dɔn o wari min y'o c'est par an quoi 70,000 ni 2 ni c'est par an écoleden kelen b'o sara écoleden kelen na b'o sara san 3 kɔnɔ c'est à dire que mun bɛ taa wulada fɛ école la quoi awɔ minnu bɛ taa wulada fɛ école la awɔ mais ne b'a yɔrɔ faamu parce que an b'a fɛ parce que bɛɛ don dabali banna an dɔrɔn tɛ fɛn fɛn b'a lajɛra mais k'a ye k'a fɔ ko bon a tun bɛ aw bolo fɔlɔ la pourquoi a yɛlɛmana k'a di sira wɛrɛ kan an ma se kɔrɔ faamu a yɛlɛmana ka taa ISGGB la an ka rectorat la kun min na parce que u nana ye de anw ye fonctionnaire ye an bɛ jamana ka baarakɛ yɔrɔw kɔnɔ donc il faut que jamana fana niyɔrɔ ka sɔrɔ a ko la an ko ko baasi foyi t'o la et puis u yɛrɛ de sɛbɛn fura kɛ n'an b'a fɔ o ma ko la décision 2016 o décision kɔnɔ ko wari min bɛ sɔrɔ 70,000 ni 2,000 ni a cilen don sigiyɔrɔma 3 ɲɔgɔn ye dɔ bɛ yen côté dɔ bɛ yen a bɛ fɔ o ma frais d'inscription o frais d'inscription na olu ISGGB ka part b'o la anw ka part b'o la frais pédagogique o de kan ka to anw fɛ yen nɔ ani frais de carte u ka part b'o la an ka part b'o la donc o de mana kɛ o sɛbɛnfura min u yɛrɛ y'a dilan ko 2016 o sɛbɛnfura ni de ko fɛn bɛ réparti ten cogo la donc wari mana sɔrɔ fana a bɛ kɛ olu ka compte bancaire de kɔnɔ a mana kɛ olu ka compte kɔnɔ normalement sɛbɛnfura yɛrɛ ko de ko 72 heures kɔnɔ ko wari an ka fan an ka pourcentage kan ka segin an ma pour que école karamɔgɔw ka kala sara baarakɛla ninnu ka sara minnu bɛ wulafɛ kalan na o de ko dɛsɛra ka ɲɛnabɔ depuis 2019 u commencera ka na u b'an sara mais décision taara 2016 de décision taara 2016 u yɛrɛ de y'a ta u dɛsɛ bɛ ka appliquer u dɛsɛ bɛ ka appliquer 2019 an commencera ka na ye o le k'an ka sara kalo o kalo an bɛ ka sara la kalo 2 o kalo 2 ou bien kalo 3 ou bien kalo 4 kalo 5 Jalo y'a fɔ cogo min na
depuis waati de an hakili nana bɛn contrôleur ko nin kan an ko ko o tɛ se ka kɛ o ka fɛn gestion to an ka direction mɔgɔw bolo an ka directeurw bolo wulafɛkalan na n bɛ aw ladɔnniya wulafɛkalan ka gestion to an ka direction mɔgɔw bolo an sera ka kilasi 2 jɔ kilasi belebeleba 2 jɔ IG cours kɔnɔ a wari la an sera ka classe belebeleba wɛrɛ bɛ n'u b'a fɔ o ma ko amphi mɔgɔ minnu b'an lamɛn o tulo b'o la amphi de 320 places an sera k'a jɔ wulafɛkalan wari la an ka faamaw sera k'o jɔ IG faamaw sera k'o jɔ a la an ka école karamɔgɔ minnu tun bɛ taa dɔ fara u ka kalan kan kɔkanna ninnu ni fɛngɛ ninnu na o wulafɛkalan wari la an tun bɛ wari d'u ma chaque fois n'u bɛ voyager n'u bɛ fɛ ka taa dɔ fara u ka kalan kan mais depuis an ka wulafɛkalan wari de dira ISGGB ma an ni hɛrɛ farala olu nana kɛ di san kɔnɔ wari ko de b'olu intéressé ka tɛmɛ ko yɛrɛ tɔ bɛɛ kan kalo 4 kalo 5 sisan a y'a fɔ cogo min na kalo 14 wulafɛkalan wari tɛ ka d'a ma k'a sɔrɔ mɔgɔw ye wari sara et puis u bɛ o yɛrɛ simuw bɔ an dayɛlɛnna ka taa région kɔnɔna minnu na localité 5 min na ko k'olu fermer parce que wari ko de b'olu intéressé olu ko comme o yɔrɔ ninnu tɛ wari la dɔn ko k'o fermer an dun ma fɛn de dabɔ wariko gansan kama an y'a dabɔ de maliyɛn dɔw de fana bɛ région kɔnɔna ninnu na u fana bɛɛ tɛ se ka déplacer ka na Bamakɔ o yɛrɛ côté la gouvernement kan ka anw féliciter UG yɛrɛ ye université décentralisée di daminɛ Mali gouvernement yɛrɛ ɲɛ parce que an bɛ région ninnu kɔnɔ Mali gouvernement yɛrɛ ɲɛ k'a sɔrɔ hali université de Segu ninnu ma dayɛlɛ an bɛ région kɔnɔ mais ISGB recteur a faamaw olu ka sɔrɔ k'a fɔ ko k'o datugu ko parce que k'o tɛ ka wari ladon ya donc o de la an ka sɔrɔ ka contrôleur ɲini primature fɛ contrôleur nana de o sɛgɛsɛgɛli bolo de ma olu nana ye sisan nɔ ko 1,200,000 u kɛmɛ k'o de darankan na o de kan donc on a compris tout de suite voilà pourquoi 14 mois kɔnɔ an tɛ ka se ka sara la 14 mois. Ouais, mais Boubacar, ne kuma fɛ ka Rome dɔn parce que depuis 2014 hein, voilà ministre mun tun bɛ yen a bɔra o kalama ale bɔra o kalama donc maintenant fo kana se fo an bɛ waati min na mais k'a daminɛ o ministre mun tun bɛ yen ale sera ka mun ni mun yɛrɛ de kɛ dɛ ou bien ale ma foyi yɛrɛ de kɛ min yɛrɛ b'an jigi tɔ ban et puis IG la an b'a fɔ de l'UG est victime d'un complot national an bɛ k'a fɔ de IG la 2014 kana bila bi la n'an bɛ jamana kɔnɔ jamana min bɛ fɛ problème ka ban nin ye problème ye ka bɔ 2014 la kana bila bi la problème kelen bɛ tableau kan waati bɛɛ a tɛ se ka ɲɛnabɔ PV de conciliation min b'an bolo c'est à dire n'an ye grève dɔgɔda an bɛ sigi ka kuma minnu kɛ ko PV de conciliation o min b'an bolo hakɛ t'a la mais o t'a si waleya a bɔra ka min f'i ye sisan nɔ hali kɔsa fɛngɛ décembre tɛmɛnen an tun kan ka taa grève dɔ la an ye sigi ka fɔ min kɛ a PV de conciliation ma waleya o yɛrɛ de y'an poussé sisan ka bila nin baara bila nin na sisan nɔ an mana an sigi kota ka bɛn fɛn min kan a tɛ lawaleya. D'accord, Boubacar. Ok, docteur Diallo, n bɛ ɲininkali min kɛ la min ye test d'entrée min ka kan 2022 UG kɔnɔna na a ma se ka kɛ an filɛ fo ka na an filɛ yɔrɔ min na i ko bi bi in na mun de la a ma se ka kɛ. Merci. Test d'entrée ko in a ma se ka kɛ ka da sababu min kan ko ka gestion test fana gestion rectoral ko ka ale de bo ale kan ko de fana gérer sisan ko ka gestion passer rectoral la o ma k'a la basi ye an ka direction ye projet de décision dilan k'a bila ka taa rectoral la o y'a sɔrɔ date bɛɛ fixera test tun kan ka kɛ octobre dossier minɛ ni fɛnw ka date bɛɛ fixé papier taara rectoral la test date sera ka sɔrɔ o ma réponse bila ka na mun na saboteli rectoral de test in saboté u ma réponse on est fɛn bilala ka taa k'aw ka projet de décision kɛ pour que test ka organiser na ni problème bɛ projet na a b'a la segin de k'a fɔ a y'a rectifier yanni date cɛ mais u y'a bila yen u ma foyi fɔ fo ka date tɛmɛ dossier minɛ date tɛmɛna direction taara ka t'u relancer u ka sɔrɔ k'a fɔ non aw b'a fɛ a ka kɛ cogoya min na a tɛ kɛ ten aw ye commission nombre min sigi o ka ca a ye wari min prévoir par commission o ka ca a dɛrɛmɛ kelen dun tɛ bɔ la o kun candidat de b'a bɛɛ sara
test bloqué kun bɛɛ filɛ k'u ban ka projet de décision kɛ wa projet d'arrêté fana d'air supplémentaire nin fana b'o condition kelen la projet taar'u fɛ u y'a bloqué fo fin mi-décembre engagement bɛɛ bɛ jɔ tuma min na de ka sɔrɔ k'a lasegin ko ka segin a kan mais c'était trop tard wa san o san anw ka problème tɛ ko parce que an ma se ka heure kɛ dɛ problème bɛɛ de parce que arrêté ma se ka signer à temps a tɛ signer à temps aussi ka da kun min kan électorat de bɛ papier bɛɛ bloqué ye n'a ye fɛn bila ka taa n'a ma ɲi a y'a lasegin ko ka segin k'a kan mais direction bɛ papier bila ka taa u b'a mara yen u t'a lasegin fo ni délai sera tuma min na u bɛ sɔrɔ k'a lasegin ko ka segin a kan donc test bloqué kun filɛ nin ye électorat de kɛlen bɛ k'a bloqué. ok n bɛ ɲininkali dɔ kɛ yanni ka kuma di Bokele ma o ye aw ka kuma kɔnɔna na on dirait aw tɛ cours du soir min nafolo min kan ka di aw ma o de tigi ka di aw ma mais aw bɛ ka sɔgɔmada cours min kɛ n'o ye gouvernement ta yɛrɛ ye donc sara kɔni o lajɔlen don o sara bɛ ka kɛ ɔ munna sɔgɔmada cours mɔgɔw fana privélen don ka fara min ye cours du soir mɔgɔw kan sabula aw ko o ko bɛ ka lawale a ɲɛ ma. sɔgɔmada cours nin de ta ye arrêté ye olu ka problème ye arrêté de arrêté d'air supplémentaire nin fana ye jumɛn ye mɔgɔ minnu tɛ sara sɔrɔ anw ye fonctionnaire ye an bɛ sara sɔrɔ mais comme école professionnelle don fo professionnel du fana ka na cours di obligatoire o fana texte b'o prévoir fo professionnel dɔw kana minnu bɛ baara kɛ par exemple n'i ye hôtellerie tourisme ta sisan o filière la fonctionnaire foyi tɛ yen a bɛɛ professionnel de olu de bɛna cours kɛ donc olu de ka sara ye heure supplément olu ka wari de heure supplémentaire ye o de fana o cours du jour de ye quoi o de fana u y'o bloqué fo fin mi-décembre ka sɔrɔ k'o lasegin ko ka segin o kan o fana ma se ka signer donc crédit min tun accordera année 2022 la o crédit fana perdu la temps donc maintenant on bɛna fɔ k'o ye arriéré k'o tɛ se ka sara fo appel de fonds ka kɛ a don ta bɔ ta o fana bɛna k'a dama grève ye tuguni parce que n'a ma signé à temps ni crédit perdu la a bɛna kɛ arriéré de o de kɛlen filɛ sisan et puis nin filɛ nin ye kuma min fɔ tan nɔ san de donna ɲɔgɔn kɔnɔ an fɛ yen quoi san donna ɲɔgɔn kɔnɔ de projet d'arrêté min filɛ nin ça c'est 2021-2022 o de ma signé hali an filɛ 2023 min na a cours dun bɛ ka kɛ la normalement projet d'arrêté kan ka signé avant yanni cours ka daminɛ mais an taw bɛ yanni cours ka daminɛ a bɛ bila ka taa électorat la dɛ mais cours bɛ ban ka sɔrɔ halisa a ma signé électorat mɔgɔw ka faute wa dɔwɛrɛ tɛ dɛ. mais est ce que aw b'a suivi kɛ. an b'a suivi kɛ problème yɛrɛ ye min ye vice recteur nin ale tun bɛ cours di an ka yɔrɔ la ale de tɔgɔ bɔra fɛn na projet d'arrêté in na a tɔgɔ bɔra la kun min na e ye vacataire ye jeune professeur nana olu bɛ ka matière kɛ ɛri minɛna la ka di o jeune ninnu ma kabini o de minɛna ale la kɔnɔna juguya dan de. mais i bɛ se k'a faamu cogo di voilà jama ministre t'o kalama wa n y'a f'u ye ka dɛsɛ ministre kɔni et puis ministre. e ko vice recteur maintenant n'i ye vice min ye o ye danga ye maintenant sisan a ka ɲɛmɔgɔ t'a kalama wa. a ka ɲɛmɔgɔ b'a kalama kɛ ɲɛmɔgɔ ye complice. i ko ne ye kuma dɔ fɔ. e ye kuma min fɔ ministre ko la de 2014 ministre tɛ yen an ni min ma ɲɔgɔn rencontré. olu fɛn fɛn an ni o si ma se ka fosi kɛ. mais faama ta kuma ɲɛfɔlen faama ta ye a ye décision kuma min fɔ nin min bɛ wari répartition kɛ faama ta ye décision ye dɔrɔn faama ministre laban min na i bɛ ka waati la nin ye min remplacer faama ta ko il veut rien comprendre ko ka texte in appliquer ni recteur a don réunion na avec les syndicats et les rectorats a ko a tɛ recteur yɛrɛ lamɛn bilen aw de texte kɛ aw b'a appliquer an b'o kɔnɔ dɔrɔn faama ta bɔra yen Keita nana an taara o fana bɔ il nous a rassuré pour un départ mais fo bi on ne voit rien faama ta fana dara min kan madame Samake la Funɛ an y'o fana rencontré o yɛrɛ tun ye commission sigi pour trouver la solution mais o commission in baara fana vice recteur de y'a saboté. mais jusqu'à présent o vice recteur bɛ yen wa. a taara retraite la retraite tilara ka contrat d'a ma
pour que il des contrats d'âme. Recteur et des comptes. Recteur fana et à Oulila, il n'est plus recteur. Décembre à Takara ou à nommé Enala. Si ça allait de Ena directeur. Après 31 décembre, tu es allé retraite là, à Clara un contrat d'âme. Mais on ça que tu as passé à quoi nommé là Kaba papier volé officiellement. Officiellement. Mais au courant est-ce que Akaga Bara continue IG là-bas? Pourquoi avait Sebenin qui a tout comme non? Alors que bon donc un électricité contrôle général des services publics là. Ou lui mission blagata ou lui a fait Kaka Europe là. Au contrat ni ce n'est pas valable. Moi m'y a signé, il n'est plus là. Donc Kaka Europe là. Mais à notre dernière information, avec la continuer à t'adonner, à te travailler fort comme un UG trop. Mais c'est-à-dire que mourir d'abord, jusqu'à ce qui est réellement là, hein, n'a frère qui garde bamo, c'est que moi va comme donner, c'est que fin de pays, hein. Voilà, mon corps on y en a qui. Voilà. Non, nous voudrons erminer la mingue. Donc avec qui vengera et puis yani erkamina la fana. Allez le tuer UG directeur adjoint. Aïmin Kalabe sans Chegimbo, le directeur follow tara retraite là. Le recteur a essayé de confirmer, le syndicat est opposé. Le directeur Flanan Boraï, le recteur a proposé tout le syndicat quand t'as fait. Bon, on t'a fait, Mike. Au rancune, il faut pas qu'on en camoko. Ok, on va tout mener le rôle de et Fafala. Ni Kabako kuma sabla ere kuma do fika kuma konana. Oui, ko sound dondo na nyoko kono. Ko depuis 2019 ebe préparer là, faut si ça ebe préparer là. O ko be nyira bo tugo jumera kuma oga aw fene go Sénégal ba awla no ayami. O ta ko ko kalama wa. Ayami ambe nyari psa nyari ayam ngoy. Nyari ayam na parce que étudiant be ayamna et de se guérir boire sinon tant que tu es étudiant et bien ayamna ayamya a jorofa e chamanike antara rectorat la antara manganchi mais Allah bla ko retraité chamankera mais avec niveau mina bibina ko imbela on est victime ni ame rectorat étudiant de bi ou le kalana ni ame enseignant maître étudiant de bi ko imbe on est quand femme ça est sauvé en on a doit kalanke ambo odeko mais est-ce que vous continuer à voir ça tout quoi wari et juma étudiant me ga war sara ka continuer parce que malgré que mi enseignant ou le grève limité là mais est-ce que war bi ga sara ka continuer bon en cours du jour là en cours du jour là en cours du jour là ni en tout à la main parce que ni cours du jour ça a été fouillé sera par les institutions mais en ali war min sara en quartier de madame bibina net sa dira mo stafone étudiant 70 molo mimbo ou 70 ans andi waru sara o gela banka comité vous c'est que ko ngbe yoro mina no rectorat ni ministre ni enseignant on tient o l'union mais en be mi fait ce sont les gens qui ont deux classes sur nous. On a placé un gang de classes sur nous parce que un étudiant dit au dernier heure. Mais et que un étudiant est reboulé d'une série de voitures et depuis 2019 préparé là. Alors 2020, 2021, 2022 donc nous on allait au bon à tout dit. Kalambe ko la donc ça veut dire que on a repris zéro tout ni wa. Ate pas préparé là et on nous na nani. Oh là et en plus de la transition nani en espérera qu'il faut aller nana ko allez je ne suis de Kama allez Kama parce que comme on a la chose état sera des solutions sur là quoi parce que dem sun de kenema anga hakio de minendo ana ma ba joli be kenema ka sawo une situation comme on a la chose état sera solution ni ala wa puis o kan ni ala o kan solution fana sur là quoi mala la chose am wole blanc président de la transition ma a doronu na do be kenema ko yimo sera nyala bo chugo la. Ouais, mais comment de ça que AMI, il y a comme ça va. Mais la question de poser kuna, asira ka mourir de quai parce que y a quand comment brigadier ka finir voilà. Qu'est-ce que vous avez fait voilà ou aka numéro nous au sera ka mourir de guerre pour guerre vraiment clip sikasiki. Anga numéro nous parce que bon temps il ka faut on est venu président la trahison que la jeunesse a échoué tout comment tu la mais parce que ça fait 2019, 2020, 2021, 2022, il y a comme 600 mais papa elle parle d'abord de banchou non vous avez quelque et un ya ulka joker ou tara recteur voir mais ne compter mais où qu'on a un sorti donc un jour bla
antara retour la manganci c'est mieux yoke mais o mu de ke u taara kuma recteur fɛ an ka don gɛlɛya min bɛ yen an tɛ solution ɲini an t'a ɲɛɲini quoi an ka étudiant ka droit ye wa don classe kɔnɔ u ka don classe kɔnɔ bon o kɔfɛ tama bɛ sima mɛna mais u ye mun fɔ aw ɲɛna a communauté min fɔ an ye gɛlɛya kɔni ko u se la hali bi hali kosa AEM ka bɔ e yɛrɛ bolo min AEM kelen ka taa ɲɛmɔgɔw voir olu ye mun de layidu ta u ye u bɛnna mun kan i bɛ mun kalama o ko la ministre tɛ yen u taara o ni fɛn de ɲɔgɔn ye chef de cabinet u caman caman fɔ o ko k'u bɛna ko in ta ba la o de nana o de fɔra anw ye mais hali bi a ma nimisiwasa sɔrɔ ko in na o kɔfɛ de an ye marche an ye grève kɛ ka labɔliw kɛ ka taa rectorat da la caman bɛ sima mɛnɛ k'a yira ko vous voulez aller à l'école kumakan kelen on veut s'inscrire on veut rentrer dans les classes on fait nos courses an b'a fɛ ka cycle normal de kɛ o de an ka hakɛ an b'o de ɲini dɔrɔn. D'accord, donc Bakar, ni ɲɛ bɛ mun na nin ye ninnu fila c'est à dire il faut que ɲɛɲini ka kan ka k'u la parce que vraiment la a janfa yɔrɔ n'a fɛn bɛ yen verre yɛrɛ daba bana monsieur Jara i b'a fɛ ka mun fɔ. Voilà ne ko aw ka yamaruya kɔnɔna na n bɛ fɛ ka na cours du jour blocage la a ye question dɔ poser ko wulafɛkalan ta ye wariko ye mun na sɔgɔmakalan fana pour que ka n collègue ka kuma sɔn ji la. Cours du jour tani sɔgɔmakalan mun ye ninnu ye o ye heure supplémentaire ko de o heure supplémentaire nin fana y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na effectivement c'est ça non seulement a papier de tɛ signé à temps et puis tuma dɔ la fana an ka rectorat mɔgɔw fɛn kalan min kan ka kɛ par exemple heure 100 ɲɔgɔn n bɛ exemple de di heure 100 ɲɔgɔn kɔnɔ olu b'a fɔ k'an k'o kɛ heure 50 kɔnɔ. Kalan min kan ka kɛ heure 100 kɔnɔ u b'a fɔ k'an k'o kɛ heure 50 kɔnɔ an fana ko an tɛ se ko n'i y'a ye blocage yɛrɛ bi yen sisan nɔ an ko k'an fana tɛ se ka kalan kɛ ninnu kunna ten kunfɛ taali la k'a sɔrɔ sɛbɛn min yɛrɛ b'an yamaruya ka heure supplémentaire kɛ a sɛbɛn ma signé hali sini a sɛbɛn ma signé fɔlɔ a sɛbɛn b'u bolo rectorat la yen nɔ hali sini a ma signé donc an fana ko kunfɛ baara an tɛ se kunfɛ baara la sɛbɛn nin de bɛ signé an k'an ta n'an bila dɔn. An ka grève laban o ɲɔgɔn ye o kɛra décembre la o kɛra an ka ministère yɛrɛ cabinet na yen nɔ rectorat y'a yira k'a fɔ ko wari kunfɔlɔ min dir'olu ma ko o ye $100 ni $70 ni $50 ye an ka faamaw IG faamaw y'a yira o tɛ se ka kalan kɛ mais an selen cabinet na cabinet mɔgɔw ye engagement ta ko an ka kɛ ka sɛbɛn fura ninnu bila ka taa olu b'a signé olu bɛ engagement ta u bɛ wari différence tɔ sara mais tellement que an ka rectorat mɔgɔw sariya labato baliya o y'u taalan ye u ka sira tɛ ministre dalakana u ka sira t'u ka hiérarchie dalakana an bɔlen o fɛngɛ kɛnɛ kan ka na ka papier dilan k'a bila ka taa an ka rectorat la u y'a lasegin tuguni an ko k'an ma fɛn faamuya an tilala ka lettre kɛ min yɛrɛ an ma o faamuya kosɛbɛ tuguni an ye lettre kɛ k'a ci ministre ma voilà an ni aw bɛnna nin de kan aw ko ka sɔgɔmakalan mɔgɔw ka papier ko an k'u ɲɛnabɔ k'u bila ka taa k'aw b'a engagé ka a wari tɔ min b'a jɛ k'aw b'aw engagé k'a ɲini a filɛ rectorat y'a lasegin mais hali bi an ka ministère fana ma an jaabi o la donc o yɔrɔ de la an y'a dɔn vraiment u bɛɛ da bɛ file kelen na u bɛɛ da bɛ file kelen na donc o de la an ko sɔgɔmakalan nin fana an tun y'a daminɛ dɛ an y'a jɔ de parce que an t'a dɔn an bɛ ka kunfɛta de kɛ kunfɛta dun ma ɲi ko la il faut ka an ka fɛngɛ de papier nin de ka signé projet d'arrêté ninnu ka signé an k'a dɔn k'a fɔ o la sisan nɔ k'an bɛ se ka baara kɛ voilà u ka blocage filɛ sɔgɔmakalan blocage o de heure supplémentaire papier de ma signé pendant que heure bɛ ka sara la structure tɔ bɛɛ la c'est pour revenir vous dire l'UG est victime d'un complot national. Parce que le rectorat tɛ se ka ban k'a fɔ k'a tɛ PV dɔ appliqué PV min signé na an ka cabinet yɛrɛ Segal fɛ le secrétaire général du cabinet yɛrɛ kɛn bɛ ka fɛn min signé cela veut dire que bɛɛ bɛ dɔ kalama la donc an ka blocage filɛ nin ye nin niveau la tan nɔ. Ok donc o b'a to n bɛ ɲininkali min k'i la o ka o wagati ni sisan cɛ o tɛsi ma se ka kɛ aw ka décision 2016 n'o bɛ tali kɛ UFP la ani aw ka heure supplémentaire n'i ye nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan gouvernement yɛrɛ fɛn jumɛn de kɛ min b'a to solution bɛ sɔrɔ nin fɛn fɔlen ninnu kelen kelen na. Vraiment an kɔni an dabali banna
Malikura a beka fola IG la tesi mala ikata fo kibe Malikura ko kuma fo en fin parce que nous on voit rien. En beni geleyan kono depuis 2014 donc en ni damne sans transition damne ou kelen ka contrôleur ou koni blakana pour que ka donc a fo ko 200 millions ni tunna rectorat ka niveau là o yan jigisigi mais depuis ko bora la fuite ka nyene bo tuguni fuite ka tesi d'entrée fleni ça non tesi d'entrée blocage te doreo comme anga rectorat IGGB comme ouye anga wula fe kalan bu ko war ku sagoye mo sima se ka fen fois depuis 2014 faut qu'on a blabila tesi d'entrée fana demsenu be war min sarola wakile ni kemeduru demsenu bo sara o war fana be sara ka kamunke ni tesi kera sisano tesi feyu corrigeli ani tesi fenga commission munu be notu saisi bara munu be ke pour que concours ni kake tesi war min be mina o be do de la contrôle kele en fait contrôle de ya yira ko war fana kake quittance kan amma ba o made avec quittance kan mais ande ko seben fura de teno min ba yira sisano fenga tesi wari ni be utiliser chugumina et puis en vraiment tient de kafore en rectorat be ka min kana nga wula fe kalana autant en fenga ka danga rectorat la tugune parce que ni tesi wari fana che kata duma ça va revenir à la même chose parce que ni tesi kera korole tesi mana bandomi chat surveillant besara correction mana bandomi correction besara andu fle wula fe kalana sisano kalotani nani wula fe kalan warti kasarala donc cela veut dire que amina tesi d'entrée fana ke amina kalotan nani weref kono tuguni o fana warin bebe na fana kata blow boleno o fana warte nasara ya tesi bara blocage fana doy jume tesi froidama UG de ba organiser mais en rectorat de ko nyina UGGB rectorat ko fulu ka tesi organisation matérielle ko fuku tiya fana c'est-à-dire ambe commission munu ke pour que ka bara munu ke nous lube ta fo ka fo de ko commission na sisano nango ko mo enlever UG ko na ande tesi ke korole nango ko mo tankan ka bara mi ko wa fo ko ay kay dobo la ka ko ke mo dure nango ko ni matériel haken be san yorom na ay dobo la ay min fo o beye ou ka vice recteur ni nango ko mi meke aba fo ko ay otiga ay dobo la nango ko korole o ma dili ka keo est-ce que c'est d'autres que war ko kama voilà c'est pour parce que tesi fana ulubu ko ki ka tono nyini yoroy mais ni maro andu tika ake tono nyini yoroy ambe ka ke barake yorode wari min be soro a wari de be do tesi yere dafe pour que ka tesi fenye beke papier munu besa il est dit tesi yere de ba yere financer gouvernement ka dromete do tesi la demsenu be keme wakele minu sara ani keme wakele bi wakele keme duru min sara olu de be fara nyokon kan ka tesi dépenser beke mais si ça olu be ko fana ke jago ke yero et si ça non ko tiga pour que tono ka soro la tuguni ouais mais ne va pas rom do quoi monsieur Doumbia jara ayorom fo nous ou ka sidine est ça c'est ka bo ka bolo kan ah bon voilà c'est la question organisation mais chogo mina bibi na en obligé le no ka passer au lieu fait nga kuma damne na sano nya fo nyena ngo IG avec université mi fait o IGGB au lieu de bi en ni cabinet ni nyogonche parce que en lié le no lu de là anti se ka teme directement comme ta ministre fait na ma passer au lieu fait chaque fois ya il faut galère or blocage be il faut que malidem be ka don bibi na tesi blocage te IG de tesi blocage rectorat de IGGB au lieu de keme ka tesi bloqué parce que ko ku be tesi organiser chugo ya wera la IG mo ma so ama ngo ko korola to me ke chugo mina avec ketini au lieu na sekana et puis au lieu ka blocage refamba war ko ta fanfela ou ka blocage famba yore d'accord et ko 600 ko 200 millions 600 mo mieux contre mon kerani akara wati de la ambe wati me lu tarawa bien depuis wata une fois contrôle ninkera sur 5 ans mais John akara John ka ambe 600 en transition wati na wa c'est comme ça cheval le premier ministre d'aller les faire blague tout quoi abani cheval donc mon thème là 200 millions de tara faut attendre que tu me diga ko 200 millions de pertes ani lettre chiama drone wa so nya chi ministre ma follow ministre n'a pas réagi mais une lettre chi ka ta primature là ani information mi sur primature mo fait pour sugar les lettres et droit ko c'est tout à fait normal que ku ka warta rodo aye
contrôle général des services publics saisi. À quel moment on saisi, cabinet électrique syndicat, ko primature ko ka mission contrôle blacata. Contrôleur Utara, ils ont fait 2 mois, rectorat ni UGT. 2 mois donc, ah voilà. Vous êtes rectorat là, vous avez UG là. Où tu as rapport follow Miguel, ko 517 millions. Millions qui veut dire une donnée. J'ai le rapport follow que follow. Contrôleur ou quoi? Ouais, 517 millions. 517 millions. Après rectorat Utara kata fin de justifier. Rapport final maintenant sera. Où sera 300 millions justifiés? Vous avez dit qu'il y en a 200 millions. 200 millions qui mis. Comment a fait tout ça maintenant? Rectorat 600, nous avons fait sur la UG là. Au bébé tra rectorat là. Rectorat de sur la UG va voir la Segama. Moi, on y a femme. Donc, on va mener UG là. Na mina UG là, avec la rectorat là. Rectorat de sur la UG va par d'âme. Au lieu de texte ou quoi décision va faire 72 heures. Rectorat quand a UG par la Segama. Mais depuis décision ici, il faut 72 heures de respecter. Depuis 2014. Depuis 2016. Depuis 2016 hein. Faut 72 heures de respecter. Tu vois là avec 2 semaines, tu vois là. Na en plein on va faut non à financer mon papier black à la Jona. Bon, tout ça. Est-ce que déjà comment qu'on a euro de fond, min comment na faga beaucoup c'est oye. Il faut avoir no blata primature la tiliala dro tiliala primature ya iraka fo avant na folo betawram na kanyedo oh si ça ni jabi boleu bien vrai que nous ka ta jabi di primature est-ce que awe sebe wora blakata tuguni ka fo situation meni niveau na wa primature kele na wa c'est vrai amma sebe blakata primature la mais on y est plainte de guerre pour l'économique là pour ka nga war ka sara plainte de guerre pour l'économique o ya mara babulu awo pour l'économie, je suis déjà connu. Pour l'économie, je je veux dire, UG quoi. Quand on a 200 millions à UG là, au moins la sécu. On est à ça là. Donc, on fera plainte pour l'économie là. Donc, à plainte pour le c'est les 200 millions là. Voilà. 200 millions. On a donné un rapport provisoire de 500 millions. Mais pour final, on a fait pour l'économie là. Donc, maintenant, c'est 200 millions. Donc, on contrôle que la 200 millions. Et pour l'économie, il y a 200 millions de tas. Ah bon, comme il côté Bamanagana, ni ça m'a blanc flavé non là, dîner bignota, et Goldonta, avec ce gars font là. Mais il y a les et Goldonta, ça bla, à quoi il y a tableau, mais nous l'avons na taille retraite là sur le mode où voilà. Ah, donc mais il y a les miquets, au bout d'un moment qu'est-ce ça? Mimbato, au bout de la raté quoi. Aïe Wilkajo Damne. Oui, du et même concernant un média Willy, Katakuru kono. Quand on fait l'offre, on a fait dilao. Au chaman hier, taras jabarin so chamana. Antina domblé, antina sigiblé. Anga leni fuka anga soro. Nya angulé ne kanjo. Antido tant que anga leni masabati. Anga dura anga hakeru akanga dama anga jamana wono dene ansengena. Min be bursuta, anga bursu yoro la. Min be bursu de lutte à bursu. On dépend de la division en bursu re chankelen ndron. Et tu vois, parce que l'inscription ma tant que l'inscription ma si nous m'aurons dit à 18 mois de bourse parce que notre calanga fait une bourse fait une délicat gueule. Oh oui, mon de bourse ta, nous te bourse ta, nous sous région la cana. Sans abri. Et j'ignore te nous na mis le tampisou là. Oui, tu lui trouves mi kitana. Le gars galani ni bay. Ani bi chama kalama. Chama ere kalambla. Dore ba nguli amba fukana re me chwati. Samugan nani ebisa ti du maso ma chuko ni ndia o minu o lutte bursita awon ni amulende anti jobli do rebe barawre là déjà baran c'est la fo ni dira école ko do dira même la semaine passée là ni retard de la gare là afa o luka na bar là parce que kalantiga fembe wati ndi sanga so ngali sanga bola mega ko ronyeni mais albi na me fenkele là anti na nyere sura là o la enfant a décidé Nyangulende, un IG étudiant, un IG école, Nyangulé, un Tejobli.
fanga le ni ka sabati ka damna aw la fo na se fo groupe toma an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama. Mais est-ce que aw fana ye délégation formée ka se ka taa primature voir parce que comme aw ka enseignant bɔra k'a fɔ sisan k'olu ye sɛbɛn dɔ bila ka taa primature la dɔrɔn pap jaabi dɔ bɔra o la est-ce que aw fana ye baara dɔ bɔ o sira kan sabula ministre filɛ nin ɲɛmɔgɔ fana b'o la o ka ɲɛmɔgɔ ye premier ministre fana ta ye président ye état par étape don. Et même n'i y'a fɔ ko an ye wulikajɔ min kɛ même conseil in na an ye wulikajɔ kɛ ni tɔgɔ ye collectif des responsables kɛlɛsi responsable bɛɛ an ye bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan an ka décision finale ta an bɛnna min kan o ye an bɛ marche kɛ an bɛ meeting kɛ an ka cour kɔnɔna la an ye meeting kɛ alhamdulilayi o réussira an ye lettre bila ka taa ministère la ka bila ka taa rectorat la ka bila ka taa bureau coordination nationale la ka tila ka dɔ bila IG la ko an kɛlen ka marche kɛ après an taara ministère la u ko k'u b'an wele semaine min tɛmɛna hali bi u m'an wele bon an y'a bila ka taa rectorat la ko recteur tun tɛ yen an kɔni y'a bila yen bureau coordination na olu tama se ka lancer yɛrɛ parce que o y'a sɔrɔ olu fana b'u ka ko in na bon an kɔni b'an ka an yɛrɛ bɛna wuli quoi an t'an jigi da mɔgɔ si ka bilen an jigi an yɛrɛ de parce que n ye san joli ye ko kelen de bɛ ka kɛ taama mɛnɛ si ma mais olu ɲɛ bɛ an na autorité ɲɛ ma cogo di IG ɲɔgɔn belebeleba in ko problème bɛ se ka répéter san o san ko solution tɛ se ka sɔrɔ o la n bɛ k'a fɔ ça fait 5 ans maintenant IG étudiant ma kalo fila classement a ma kɛ 5 ans aujourd'hui a ma kɛ. Bokari jambi ambu la jarate wala e mina ɲininkali dɔ kɛ Jara ma min faamu ministre min ɲɛsilen don sanfɛ kalanso ma n y'a fɔ yan nɔ ko sanfɛ kalan maître kun don a bɛ komi n'i ye balontanna bila balontannaw ka ministeriya la ne hakili la degun bɛ balontannaw kan n'o dɔn mais ale k'a kɔgɔ degun dɔn mais cogoya jumɛn na bi bi in na ale min yɛrɛ sanfɛ kalan maître ye solution ma se ka sɔrɔ a la e bɛ explication jumɛn de d'o ma. Bon o bɛ anw yɛrɛ bɛɛ de dabali ban mais n'i ye comportement jateminɛ docteur Diallo y'a fɔ cogo min na siɲɛ fɔlɔ la an ɲɔgɔn rencontré a y'an rassuré ko non ko solution bɛ sɔrɔ an ka problème na siɲɛ filanan na o fana kuma tun ka magan dɔɔni siɲɛ sabanan na ko IG problème yɛrɛ bɛ k'ale tɔɔrɔ wa n b'a fɔ ministre sigilen tilen fo ka se bi ma a ma sen su IG cour kɔnɔ ni dutigi yɛrɛ tɛ fɛ ka i ka dudenw ye i ɲɛna o bɛ kɛ cogo di depuis sigira n kan bɛ kura ni ma min bɛ Touré depuis Keita je m'excuse Keita depuis sigira fo bi hali ni cérémonie bɛ IG cour kɔnɔ ni conseiller ma na fɛngɛ chef de cabinet ou bien Segal bɛ na a yɛrɛ kɔni depuis sigira fo bi au moins après les différentes rencontres an n'a ka rencontre ninnu bɛɛ tɛmɛnen an bɛ lettre sɛbɛn waati bɛɛ pour que k'a yira bɔli ba nin tɛ anw yɛrɛ fɛla ko ye an tɛ bɔ an yɛrɛ ma fiyewu tant que n'an ma lettre dɔ kɛ k'an kɔn an ka bɔli ɲɛ mais an bɛ lettre sɛbɛn tuma bɛɛ lettre tɛ jaabi an tɛ action ye an tɛ foyi ye foyi tɛ se k'a expliquer sisan nɔ an bɛnna bɛnkan sɛbɛn min kan hali a ma mɛn a tɛ tɛmɛ kalo kelen dɔɔni kan n'o ye conciliation ye ko hali bi o conciliation ma se ka lawaleya e bɛ se k'o faamuya cogo di conciliation an bɛnn'a kan aw ka projet d'arrêté min ye sɔgɔmakalan mɔgɔw ka fɛngɛ ye a y'a bila ka na an b'a signer test d'entrée min y'o blocage ye a blocage an bɛ commission dɔ sigi rapidement k'o débloquer o commission kɛra papier de ye o papier bilala ka na d'an ma hali sini o commission ma tile kelen baara kɛ kɔsani na tuguni an tilala ka fɛngɛ u y'an lanisɔndiya dɔɔni cogo di an yɛrɛ ka école karamɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ o ye lettre ouverte kɛ k'a ɲɛsin président ma direct k'a yira UG bɛ degun kɔnɔ depuis 2014 o tile filani fana u y'an lanisɔndiya o contrôleur fana nana ka na an ɲininka n t'a dɔn conclusion sera président de la transition ma wa a ma s'a ma o fana minɛna ka da tiroir kɔnɔ yen ten donc an tolen don an yɛrɛ ma ten. donc ça veut dire que aw yɛrɛ ka problème a bɛ mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ. c'est ça a bɛ fila de ɲɔgɔn tora ani an ka cabinet enseignement supérieur ministre so. donc défaut donc problème b'o problème fila de ni ɲɔgɔn cɛ. An tɛ ka min faamu. An tɛ ka min faamuya. mais ne ma yɔrɔ faamu comme an b'a ye Boubacar souvent ni écoledenw bɛ taa grève la école maître bɛ taa grève la an b'a ye médiateurs b'o kun bɔ fan bɛɛ voilà comme u b'a fɔ olu yɛrɛ est ce que an n'u ye ɲɔgɔn ye ou bien olu. conciliation tɛmɛlen na mais ne voilà conciliation na conciliation tɛ kɛ n'o tɛ o conciliation an yɛrɛ ka école karamɔgɔ jolen minnu bɛ retraite la o mɔgɔ fila tun b'a kɛnɛ kan professeur Yunusi ale ni professeur wɛrɛ tun bɛ yen nɔ
fana o fana tun b'a kɛnɛ kan o tɔgɔ bɔra n kɔnɔ dɔɔni donc conciliation kɔni tɛ kɛ ni u ma école karamɔgɔ kɔrɔ jolen dɔ wele ka na. ouais mais olu voilà olu bɛ kɛnɛ kan mais eux font quoi c'est voilà olu sera. a don yɛrɛ an ma sɔn olu an ma sɔn koyi an ko k'an bɛ taa grève la o cɛkɔrɔba ninnu de y'an deli k'an ka sabali an ka grève bolo kan ko parce que k'u ye engagement ta k'u bɛ an ka projet d'arrêté signé n'o ye sɔgɔmakalan mɔgɔw ka fɛngɛ u ye engagement ta fana k'u bɛ commission dɔ sigi teliya la sisan nɔ pour que hali an ka wulafɛkalan wari nin tɛ ka sarala min na. o engagement sɛbɛn de kɛra bɛɛ la dɛ. o sɛbɛn kɛra bɛɛ la o de ye PV de conciliation o bɛɛ b'an bolo mais a si tɛ lawaleya n y'a fɔ a ye cogo min na k'a ta 2014 la ka na bi la PV de conciliation min b'an bolo a ka bon hakili ma mais a si tɛ lawaleya. ouais mais ne tun bɛ yɔrɔ min kɔ comme i bɛna ne jaabi o yɔrɔ la c'est à dire o cɛkɔrɔba ninnu quoi. o cɛkɔrɔba ninnu pour que k'i ka kuma jaabi sisan nɔ o cɛkɔrɔba u kɛlen ka nin bɛɛ fɔ sisan nɔ non an b'aw ka PV de an b'aw ka projet sɔgɔma kalamɔgɔw ka heure supplémentaire an b'a papier signé an y'o kɛ accord ye min ye test d'entrée ko ye o fana an bɛ commission dɔ sigi sen kan pour que k'o ko lajɛ a wari bɛ kɛ cogo min na a dossier bɛ kɛ cogo min na an sɔnn'o fana ma minnu y'aw ka wulafɛkalan ye c'est vrai aw bɛ kalo 14 n'aw tɛ ka sara la mais a y'aw jɔ an b'a lajɛ ji ɲɛma jɔlen na an sɔnn'o bɛɛ ma donc ko commission dɔ de bɛna o baara kɛ o commission lettre cira an ma an yɛrɛ ko anw ka mɔgɔ kelen di n'o ye SNEG ye SINUSIP ka mɔgɔ kelen di rectorat ka mɔgɔ kelen di olu yɛrɛ cabinet na olu bɛ mɔgɔ kelen di conciliateur yɛrɛ cɛkɔrɔba minnu tun bɛ yen nɔ olu fana ka mɔgɔ bɛ n'a la papier kɔni dira an ma ten hali sini o fana ma lawaleya o de la fana sisan nɔ an yɛrɛ y'a kɛ baara bila kun. o dira ma waati jumɛn. o papier dira an ma sisan nɔ a bɛ kalo kelen bɔ o papier dira ma a bɛ kalo kelen bɔ. donc ɲɛma sɔrɔ a si la. foyi o papier dira papier la o dira ma kalo kelen comme ça foyi tɛ ka kɛ la bon problème yɛrɛ ganna ka gan an b'a ɲini ko problème ko solution min na ɲini problème na tuma min a y'a fɔ cogo min na an ka recteur n'o tun ye Bala Jara ye u y'o bila ka taa fɛngɛ ENA kura nin na o taara kɛ ENA kura directeur ye a ka nomination kɔfɛ ENA kura la a tun bɛ ka continuer ka papier signer an ka rectorat la mais a kɛlen service fila a kɛlen bɛ ka voilà Diallo o bɛ se ka faamu cogo di. a kɔni a y'an dabali ban a y'a kɛ ten de dɛ n m'a fɔ a ye sisan ko ala a ka nomination kɔfɛ de a ye contrat di vice recteur nin fana. peut-être à travers ce soir là mɔgɔ caman bɛ na peut-être décision dɔw bɛ na ta puis mun tun tɛ mun kalama i y'a faamu étant directeur de l'ENA et puis maintenant et puis ka na hali vice recteur nin hali bi a bolo bɛ o wari nin fana kan hali bi. a bɛ retraite kɔni na mais a bɛ rectorat de la maintenant il est devenu contractuel fonctionnaire taalen retraite la. ka contrat d'a ma pour que a ka to rectorat la. recteur min nomera o de ye contrat d'a ma. mun bɛ yen sisan. fɛn tɛ fɛn ayi min nomera ENA la. o de ye contrat d'a ma. k'i to ENA la ka contrat di o ma EUG la. mais ɲɛmɔgɔw ma bɔ kalama wa aw m'o sɛbɛn bila ka taa ɲɛmɔgɔso la. n m'a fɔ an ka sɛbɛn bila ka taa fɛn na contrôle général des services publics. olu taara f'a ye k'a fɔ ko a ka yɔrɔ bila. mission taara yen mission taara f'a ye k'a ka yɔrɔ bila ça c'est depuis début février bon an yɛrɛ ye kuma min b'a ko la k'a ko k'ale bɛ taga le 25 février o tɛ sa kunu y'an kɔrɔ bon n t'a dɔn kun min y'a bila a bɛ ka fɛn o fɛn ɲɛnabɔ yanni le 25 cɛ quoi. donc an bɛ yɔrɔ min na i ko sisan n ka kuma la ni aw ka kuma la o b'a yira k'a fɔ recteur ni vice recteur tɛ UG la. rectorat la. mais recteur dɔ nomera semaine tɛmɛnen. voilà le 20 passé. le 20 nin kalo tile 20. mais o ma baara daminɛ fɔlɔ. o ma baara daminɛ fɔlɔ dɛ ale kɔni nomena ni aw ka yamaruya kɔnɔna na quand même o nomena an balaka dɔ y'o ye an balaka dɔ ye an bɛ dugawu kɛ ala ka ko ni tafanga d'a ma o nomena le 20 février a ma baara kɔni daminɛ fɔlɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka baara ni. mais ne y'a sɔrɔ aw b'o dɔn est ce que aw n'a sigira ka ɲɛbila baara dɔw kɛ. bon faut que a ka baara ta fɔlɔ pour que a ka mɔgɔw rencontrer a ma baara ta fɔlɔ peut-être semaine nataw la a bɛna baara ta n'a ye baara ta tuma min an b'a a fana lajɛ a bɛna kɛ cogo min na. donc o de ye dɔ de remplacer quoi. voilà ale de ye. et puis o yɛrɛ y'a remplacer cogoya min na a bɛ par intérim de parce que procédure min kan ka kɛ pour que ka recteur sigi. procédure appel à candidature mɔgɔw y'u ka dossier don commission ye sélection kɛ à la dernière minute ministre y'o bɛɛ annulé ko fuite kɛra
a y'a annulé, a m'a appelé, on lancé. On y a la semaine terminée à Tara don nommé comme recteur par intérim. Mais charia be mun fo pour que ni recteur be si charia ko mun. Charia ko de appel à candidature be ke commission be dossier sélectionné ka dalema ni mo fla saba mun tara ale be soroka tali ko kon. Ayo de annulé. Ayo annulé ka kla ka mo do nommé 600 ko par intérim. Mais est-ce que charia be a yamaria ka mo gore sigi par intérim a ko charia? Si charia ni mo té ya ni recteur do kana abse ka mo do blay par intérim. Au cas ça vice recteur T vice recteur T au vidi de ka juguna top. Maintenant ni do blay par intérim là on be se ka interlocuteur be sur na là quoi. Parce que chaque fois ni mi fa au lieu de recteur là ko recteur T. On m'a lettre font fait ci ka ta wa recteur T. Donc faut tu se ka nyana bo recteur T. Oh mais Tcheko est mis nommé ka bla faire na ka contrat de mi mo kumbe o. Mais pour vice atise ka vice recteur bleu. Un contrat d'amade aka to recteur ko na tindro. Ko appui conseil. Appui conseil. Quoi que avec le conseil et mo mi rete bleu. Et mo nommé ka conseil à la jugudi. Ko appui conseil. O appui conseil ni a possible créer des pour que ka tien garder droit. Aw bena mun ke sisan on contrôle général de service n'a y a ka fo lundi abe on met ta contrôleur général voir sini lundi n'a tara électoral là on ta contrôleur général voir ka faille malgré la mission qu'il a envoyée tu as continuer gata amana la olu fana bina se ka migi antena se ka ta bo électoral kono antena se ka tele mais on be service du ko service mi chargé le akola le contrôle général des services publics on le saisit on lui tara fa ga fo akaboye na continuer à gata mta fo contrôle général ga fo abika continuer gata on me so kodeke donc Bogar ça veut dire que école donc à côté là lui fana ba ira ku ba ka ta école là donc maintenant avec les deux syndicats donc école donc a ja ka ko nunu lui ka ça veut dire que lui ka faut être na quoi. Non, anti Israël. Anti Israël. Un étudiant, un calendrier. Un grand classe de kono, on va faire le classe. Oui, mais comme lui a dit, Kafoko, au lieu de Kawari, bloquer les noms, tant que nous Kawari m'a fait, donc au lieu de Kata, voilà. Bon, on est Ambu à l'Unifa Albi. Quand il a fait, syndicat, rectorat, même de Mani Moro, mais il n'y a pas de responsabilité, ou on l'est. On est victime de Kouina. On a table d'ordre d'affaires. Abi dit qu'on est là. Non, si vous doquez Albi, vous avez des choses ou on l'est. On est à tenir fitini mingaka. Au coup de Ango qui a dans la classe en Kalangue. On a examiné qui a institution on a avancé. Non, finalement, finalement, il y a Mounani. Ah, nous, on a beaucoup bon, et bêta UG là. Ah, je m'en vais beaucoup. Non, voilà. O yɔrɔ de fana na an ka complot ko kuma nin ye tiɲɛ wa n'i y'a kɔlɔsi san o san école ta ɲɛkɔrɔla la u bɛ problème de ta k'a sɛgɛ ka IEG sɛgɛrɛ n'a ye walasa IEG kalan kana ta parce que a ɲɛmɔgɔ ninnu caman bɛ yen nɔ n'u tɛ actionnaire ye école privée la u yɛrɛ ye école privée promoteur ye mun don sisan nɔ problème ka lase IEG ma IEG kana se ka kalan kɛ donc pour que olu ka école so ka se ka fa donc au lieu que tout inscrit là ou tout inscrit école privée là donc actionnaire o dalu do bolo san o san y'a remarqué école ta ɲɛkɔrɔla la u b'an ka fɛn bɛɛ bloqué fɛn bɛɛ bloqué donc vous bloquez nos cours ils sont des actionnaires dans d'autres écoles a kɔni fanba y'o ye a caman den tɛ école publique la a caman fana ye actionnaire ye école privée la donc ils font tout je n'ai rien contre les écoles privées ne yɛrɛ bɛ cours kɛ école privée la mais min ka hakɛ ye min ye o ka d'o ma c'est tout bɛɛ basé no ka bɛɛ bɛ ka taa k'a sɔrɔ IG bɛ ka fonctionner n'a ɲɛ ma 2014 waati 2000 kana 2014 la école privée bɛ yen nɔ an si ma ɲɔgɔn tiɲɛ mais sisan nɔ yɛrɛ a kɛn bɛ flagrant yɛrɛ de ye IG ka problème lase IG ma tɛki yɛrɛ IG kana se ka kalan kɛ. N'i ye problème lase de comment se fait-il que dans un état problème dɔ bɛ yen nɔ de 2014 à nos jours o problème tɛ se ka ɲɛnabɔ o bɛ se ka faamuya hakili la cogo di de 2014 à nos jours problème kelen bɛ yen a tɛ se ka ɲɛnabɔ. mais e yɛrɛ bolo sisan nɔ IG ekɔlidenw n'i y'a fara ɲɔgɔn kan jateminɛ la a bɛ t'i jɔ ekɔliden ba joli la.
sɔgɔma kalan bɛ se ka taa ba saba ba naani na wulafɛ kalan n'a ma kɛ u bɛ k'an ka fɛn saboter la k'a tiɲɛ wulafɛ kalan fana tuma dɔw fana bɛ taa ba fila ba saba la. donc o b'a yira k'a fɔ denmisɛnnin maa ba duuru ɲɔgɔn ba duuru ɲɔgɔn bɛ se ka kolo an fɛ u bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ dɔw bɛ na sɔgɔma dɔw bɛ na wulafɛ o bɛ se ka fɔ. dɔw de bɛ bɔlɔn fɛ bi. o de bɛ bɔlɔn fɛ sisan sans compter ceux qui sont dans les régions n kɛn bɛ ka localité duuru min fɔ nin san ni Kucala ni Sikaso ni Mopti olu fana mɔgɔw kɛn bɛ ka wari sɔrɔ u sigilen don olu kɔni ka kalan yɛrɛ jɔlen don a bɛ ɲini ka na san duuru bɔ olu ka kalan jɔlen don rectorat bannen don IAGGB rectorat bannen don ka wari débloquer pour que enseignants ka déplacer ka taa cours kɛ o mɔgɔ ninnu kunna olu dun fana ye wari sara o dun fana ye maliden dɔw de ye u ka hakɛ ye kalan ye u kɛlen k'u ka wari sara o kɔ sisan nɔ rectorat ko ka an ka o datugu ko parce que k'o tɛ wari ɲɛnama ladon. mais mun na m'u ka wari lasegin. o fɔ n'an y'u yɛrɛ ɲininka u kɔni ma mɔgɔ ninnu ka wari lasegin m'u ka wari lasegin. ka wari minɛ aw ti taa. wari fana b'olu bolo. merci wari b'olu bolo an tɛ taa ninnu t'u ka hakɛ sɔrɔ n'o y'u ka kalan ye an bulo kelen n'o ta jamana faama bɛɛ b'o fana kalama lettre sɛbɛn kɔni. a m'o faamu jamana faama bɛɛ b'o kalama donc ninnu dɔw balilen don u ka hakɛ la. walayi o aw ni faamaw ka rencontre an m'o da yir'u la wa. o bɛɛ n y'a fɔ ye sisan nɔ ko u ye décision min ta ko commission min k'an bɛna sigi ka kuma nin point b'a kɔnɔ point damadamani de b'a kɔnɔ o ko ko min ye cours à distance nin ye o point b'a kɔnɔ o kɛnɛ kɔni kan an bɛ an ka cɛkɔrɔba ninnu fo an ka cɛkɔrɔba minnu taara pour que ka fɔ ka bɛn kɛ anw ni rectorat ni ɲɔgɔn cɛ cɛkɔrɔba ninnu ko ten nɔ k'olu tɛ se k'a faamuya hakili la jamana tɔw kɔnɔ a bɛ fɔ de an ka fɛɛrɛ kɛ kalanso ka cari jamana kɔnɔ mais an ka rectorat IAGGB mɔgɔw b'a fɔ de ko ka kalanso datugu jamana fan dɔw la donc commission ni sigira de sisan nɔ ko ka wulafɛ kalan fɛngɛ région kɔnɔ kalan fɛn ninnu ko k'a lajɛ o bɛ se ka dayɛlɛn cogo min na test d'entrée fana bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na ale ni voilà olu bɛ ɲɛnabɔ cogo min na commission ta dan kɛra papier de dira ma fo sisan commission ma se ka baara kɛ donc an bloqué cogo filɛ nin ye. a tɛ tɛmɛ nin kan donc o b'a yira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la gɛlɛya kɔni bɛ aw ka kalanso o kɔnɔna na mais ni kalanso belebeleba min ni jamana tun bɛ waso n'a ye IUG donc i y'a fɔ parce que a tɔgɔ fɔlɔ ko EHP donc depuis Musa Tile la ka na wagati la ni ma fili Alpha Tile la a yɛlɛmana ka kɛ IUG o IUG an b'a ye k'a fɔ an ka faama dɔnnibaga caman fana bɔra o IUG kelen in kɔnɔna na malgré tout o bɛɛ sigilen don mais aw bɛna fɛɛrɛ jumɛn de kɛ sisan min b'a to wuli ka jɔ bɛ kɛ teliya la ɲinifɛn ninnu bɛ se ka kɛ sɔrɔ fɛn. voilà pour que k'i ka kuma sɔn ji la tuma dɔ IUG ka IUG to a tan ni fila fili la e tun bɛ se ka nationalité tan ni kɔ dan IUG la maliyɛnw tɛ dɛ nationalité wɛrɛw Afrique centrale pratiquement o dugu fanba mɔgɔw tun bɛna kalan k'an fɛ yan nɔ u yɛrɛ b'a fɔ cogo min na IUG yɛrɛ diplôme mana k'i bolo yen yɔrɔ la waati la i tun b'i disi gosi n'a ye mais o bɛɛ de banna an fɛ tan nɔ nationalité tan ni kɔ i tun b'o jate IUG nin kɔnɔ an ye syndicat de ye pour que k'i ka kuma sɔn ji la an ye syndicat de ye pour que k'a yira fana hali bi ŋaniya ɲuman de b'an na an bɛ fɛ ka kalan kɛ an bɛ fɛ ka baara kɛ ka an fana ka fɛngɛ de y'o ye ka kalan kɛ denmisɛnninw kunna an bɛ sɛbɛnni de kɛ waati bɛɛ an bɛ sɛbɛnni na hali a y'a f'i ye cogo min na tan sisan nɔ hali n'an y'a sɔrɔ a président ko cɛ dɔ nin bɛ ka taalen se min b'an ye o sɛbɛnni ye an bɛ sɛbɛnni kɛ mais malgré que i bɛ sɛbɛnni kɛ ale ni aw médiaw alhamdulilayi souvent bɛ passer aw kan ka an ka kow ɲɛfɔ an b'o bɛɛ kɛ mais i b'i sɛbɛnni kɛ i bɛ kuma ɲɛfɔ ka fɛn bɛɛ kɛ aw bɛ bɛn fɛn kan bi non o tɛ se ka lawaleya c'est ce que je comprends pas. mais c'est à dire que o de ka bon mɔgɔw ka hakili ma o y'a faamu sisan nin bɛ se ka kɛ cogo di. voilà a ye min f'i ye PV de conciliation min yɛrɛ y'a yira ka Famanta nin to yen nɔ Famanta y'o PV ye dɔrɔn a ko ko non ko sigasi t'a la ko ka nin fɛn nin appliquer mais kow nana yɛlɛma o taara ka sira fɛ hali sini o ma appliquer hali sini o PV ma se ka appliquer bon ninnu yɛrɛ nalen PV o fana PV dalen b'an bolo yen nɔ an bɛ taa dɔrɔn an bɛ PV kɛ PV bɛ d'an bolo ten nɔ foyi tɛ appliquer foyi. est-ce que premier ministre ye nin fɔ nin est-ce que retour sera à ma. non retour ma s'ale ma fɔlɔ
parce que nous avons fait justice bolo de cas. Il y en a c'est premier ministre. Mais premier ministre connu, ne dans le mal là, ni ko sera le mal, elle se ka non bala. Parce que la première fois, il y a prévu contrôleur ko na prévu que. Parce que ne va framuna comme aller à y aller de afogo beaucoup kata contrôler kata. Mais pourquoi a commencé ka aller qu'on retour ou ne la kana retour mudama a ni war aken no fongara ka aller qu'on folo avant gata pour l'économie là ou bien. Ouais, parce que depuis un rapport provisoire là, entre pour l'économique là. Depuis un rapport provisoire. Mais rapport définitif, nous me dit Premier ministre de France. C'est sûr, aller à sort. Parce qu'il y a des missions blagues. Donc, aller à rapport nous sort. Bon, amma aller kungan qu'on me follow. Aller à sort avec voiture de bois 600. Est-ce qu'il y a avec calcul bois? Oui, rapport définitif boire avec calcul bois. Comme aller à la situation, à sort. Fin du métabante, même là, sur attenté en fonction conservative. Ou on a salaire donné à l'égal côté. Ah, mais voilà, comme si ça avait, mais c'est atteint à relancer. Avait relancé. Maya mec a voulu voir qu'on capable avec un meeting de Chine. Il y a là, est-ce un meeting avec au bois ou bien avec Adjura? Anto me fait que point de presse. Point de presse, voilà. Point de presse, ok. Point de presse, il y a un nyongiri follow, mais. Ambe hakili jagabo la ni ala sona ma point de presse amena ufanake semaine wera amena point de presse ufanake d'accord Bogar ok obato me nyingali minke Dr Diallo la Dr Diallo bokile boraka nyingal dokila sisa ni o est prématuré donc déjà akoko ay pôle économique ko ayo saisi na floko ta nasira la est-ce que awbla wuli ka jowore ke ka nyeshi premier ministre mawa mini nafolo ko yoro ke nyonya sira mi ma do kiliala demsenu mesega wa kala sirata sigato la parce que andale malila wakati ma opno ka wakati non bon lettre en contact lettre chidi aya fotu gamena ambe lettre blata primature la semaine wéré ambe ga toni point de presse nous de bana ambe lettre blata primature ambe yana ko point de presse ke mon auto lettre blata chien kili lettre beta o koni semaine wéré lettre beta primature la. Ça c'est sûr. Mais comment il faut tomber pourquoi on est à ni premier ministre est à bon parce que même pour que le ministre ait la condition est mis au ministre il follow. Ministre te comité chi rencontré ni bureau national mataka. Ah bureau national est trop dit ça dit. Ça dit sur le bureau national. Pour que comité ka tra ministre fait avec bureau national de saisie au le rendez-vous ta anu le tanyo. On même pour OK. Moi, il faut rencontrer chien ça va, ministre. Ma premier ministre qu'on a rencontré. Un gamin de ma pour gâteau que pour gagner premier ministre fait n'a bon parce que comme il y a papier que au téléa là, on a autant ni là quand nous est-ce que vous faites na téléa jabi do na beaucoup de téléa. Oui, de moi, un clic tout moi, un clic on met lettre qu'on nous là. Même si la lettre d'audience il faut adresser là, pour que quand il a rencontré, quand un problème. Un problème parce que nous qui ratile là et l'eau mago kalani là parce que l'électrique nous est bado Mali administration à barak fondo ga suma kuma là et l'eau nous me fait do o de kama mona auto question kile pour que l'eau kalana me jona mais mi fiena o rôle là et de nous boni kadanye ga teme grève ga ko maître de wa min dembe UG là nous be grève là bi à te compter. On fera parents de l'œuvre de en chaman dembe en niveau B en niasu B UG connaît nous te ka kalange avec dit là parce qu'on est parents de la c'est pas parce que on est insouciant de la situation mais on me ka grève une kede akake pour que ka nye en bolo ni ne ba nye comme anye lettre uchi anye rencontre que fait ma voilà en bolo une grève qui est à ce niveau là a tranché au niveau là. Ah, mais comment il y a Foko arrêt illimité. Il y a encore le coup. Voilà, c'est dit voilà, c'est dit que ni est kaba, va voir direct c'est voilà, tu m'as aidé. Tiens là, tu m'as parce que aya faut tu gamena. Grève évaluation, correction, inscription ou le jolé no abe 4 mois bon. On a au de pour que on a cours bla PPP.
an bɛ ka continuer ka cours kɛ n ko mais an tɛ évaluation kɛ an ɲɛna n'o kɛra u bɛna réagir mais an b'o situation na 4 mois 6 mois u tɛ foyi kɛ comme s'il y a rien donc lettre de cira pour que ka f'u ye ko bon conciliation min kɛra décembre la aw ko ko commission bɛ sigi aw ko k'a bɛ nin kɛ tan aw ko k'a bɛ arrêté signer foyi ma kɛ aw tɛ kuma dɔ f'an ye u m'an jaabi u m'an jaabi donc an fana bureau fana a décidé k'an ka baara bila n'a ye baara bila la n'a kuma sera yɔrɔ dɔw la komi olu fana n'a fɔra ko bɛɛ ka to i faga fɛn bolo a tɛ ɲɛ dɛ a bɛ gɛlɛya chef b'olu fana na o n'u ma se ka fɛn ɲɛnabɔ n y'a fɔ cogoya min na premier ministre bɛ yen président yɛrɛ bɛ yen ni ministre ma se ka ɲɛnabɔ olu bɛ se ka intervenir à un certain niveau anw ni y'a bila o de kama ekɔliden n bɛ ɲininkali min kɛ la Sila welekan b'i bolo wa parce que Mali bɛɛ ɲɛ b'i la bi faamaw yɛrɛ ɲɛ b'i la ka ɲɛsin u ma cogoya min na hinɛ bɛ se ka kɛ aw la solution bɛ se ka sɔrɔ aw ka ko la sabula san 4 première année a ma nɔgɔn dɛ san 4 depuis 2019 a bɛ première année kɔnɔ dɔw de bɛna fara dɔw kan welekan jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin faama ninnu ma cogoya min na solution bɛ se ka sɔrɔ aw ka ko la faamaw yɛrɛ dɔrɔn tɛ hali jamana kɔnɔ mɔgɔbaw bɛ yen nɔ minnu da mana don ko la dɔrɔn solution bɛ sɔrɔ a la jamana in kɔnɔ an b'a dɔn. n tɛna folikan lase an ka faamaw dɔrɔn ma. folikan kun tɛ welekan. n tɛna welekan da an ka faamaw dɔrɔn ma. parents d'élèves min bɛ yen comité o comité bɛ Mali la i bɛ se k'i da don Mali kalanko la an bɛ welekan lase u ma u k'an dɛmɛ an ka karamɔgɔlakaw an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw an b'u bɛɛ wele u k'an dɛmɛ ni kɛlɛ na an ka don an ka kilasiw kɔnɔ an ka kalan kɛ an ka autorités an ka ɲɛmɔgɔw précisément le président de la transition le colonel Assimi Goïta an b'i wele i dɔgɔnin bɛ kɛnɛma i denw bɛ kɛnɛma trop c'est trop an b'a fɛ an ka inscrit an b'a fɛ an ka bourse sɔrɔ an b'a fɛ an ka examen ka kɛ an b'a fɛ an ka kalan kɛ i n'a fɔ tɔw b'a kɛ cogo min an ni fɛn fɛn ye bagi sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ bi bi in na dɔw b'u ka masterw la dɔw yɛrɛ bɛ u tilala yɛrɛ u bɛ baaraw la dɔw bɛ olu yɛrɛ furu la hali bi aw bɛ première année la an bɛ première année la trop c'est trop Malikura an kɔni bɛ k'a mɛn a bɛ ka kɛ anw de kan an tɛ k'an yɛrɛ y'a kɔnɔ parce que tɔw bɛ kilasi kɔnɔ an bɛ kɛnɛma an bɛ wele k'an lase maliyɛn tɛ cɛ la muso ma mɔgɔ bɛ se ka an dɛmɛ nin ko in k'an dɛmɛ ni halisa an ka bɔ nin dingɛ kɔnɔ parce que Mali tɛna se ka taa k'anw to cogo si la an ye maliyɛn den de ye Mali mago bɛna jɔ anw ma don dɔ la mais n'a dun ma kɛ ka n'an ma kɛ ka ɲɛ depuis daminɛ la n'an yɛlɛla an tɛna se ka kɛ ka ɲɛ donc an bɛ wele ka min lase o bɛ nin ye. Jara ne bɛna i fan fɛ aw ko a ye plainte don ka ban donc sisan o commencera ka ban est ce que a la ni plainte in donlen o commencera ka ban est ce que a bɛ se ka tigi bɛ se ka sigi wa a taabolo bɛ cogo min na. a taabolo bɛ cogo min na an dan bɛ an ka jamana sariya la taabolo bɛ cogo min na ne yɛrɛ passera yen nɔ ne ni an ka secrétaire général bɛ yen nɔ an passera an y'a mɛn fana ko mɔgɔ caman passera an kɔfɛ donc a bɛ ka taale bolo min kan a b'an jigi sigi an dan bɛ an ka jamana sariya la o y'aw ɲininka de ya an taara u y'an ɲininka aw ye plainte don kun minnu kama an y'a fɔ u y'o bɛɛ sɛbɛn donc an y'a mɛn fana mɔgɔ caman yɛrɛ tɛmɛna an kɔfɛ donc an kɔni b'a bisigiya a bɛ ka taale bolo min kan ni kow taara o sira fɛ jigisigi b'a ko la o de n bɛ se k'o fɔ a la pour le moment mɔgɔ caman bɛ ka lamɛn. mais Bokar ne bɛ ka question kelen poser an b'a ye souvent ni ko dɔ bɛ mɔgɔ bɛ tɛmɛ CNT ka fan fɛ i y'a faamu sisan o CNT est ce que a sera CNT mɔgɔ dɔw ma ye wa parce que n'a fɛngɛna dɔrɔn o bɛ CNT mɔgɔ dɔ bɛ wuli k'a ka dossier dɔ ta ils vont interpeller le ministre mun ni mun kan ka fɛngɛ wa. i ka o question diyara an ye kosɛbɛ kosɛbɛ IJ problème ni o fɛngɛ ba ka dɔgɔ IJ Mali kɔnɔ yan nɔ an ma CNT an ye CNT président yɛrɛ an y'a essayer k'o rencontrer mais à l'époque a ka emploi du temps chargeli kama an n'a ka vice présidente ye ɲɔgɔn rencontrer la dame la Atuma Gaku an n'o ye ɲɔgɔn rencontrer o fana y'an ka kumakanw ta don ko ni Ala sɔnna ma k'a b'an ka fɛnw lase o président ma hali o yɛrɛ ka bɔ yen fana fɔnba CNT la
FONBA qui est de l'éducation de base là. Donc, on a de la FONBA, il y a 2 FONBA. Hein. Voilà, il y a Bouakar Sidiki FONBA. Voilà, c'est pas le médecin là. Oui, mais c'est l'autre FONBA. L'autre là. Éducation. Voilà, éducation FONBA. Voilà. Donc, on a rencontré. Et CNT Fanana, vraiment pour vous dire que CNT Mogochamba Kalama, je pense que Fofana doit bien et un connaît là. Au Fanaba Kalama. Donc c'est un thème au Chamamba Kalama. Mais Oluba Kalama, mais pourquoi Kavogo veut dossier comme au moins ou quand il a fait de l'Utcheka, ministre interpellé quand vous savez qu'on fait. Voilà, il y a comment me faut. Au Fanabebanga, Fengo Kono. Quand il y a Dodonde, comme Aire Boraka Fossano, Agne, Aire ministre, enseignement supérieur, lettre Turo Maka décès. Primature un lettre choma o do nyana bora do ma nyana bo mu nyana bora we contrôleur ko non fenga donc étape ou donc en koni tient causa un lettre ci CNT présent ancien kele. Donc si on voit que moyen de recours ton non sima abouti président de la transition on a enseignant de lettre ouverte koma. Donc na ma fenga finalement on va passer CNT là pour que à interpellation c'est à quand moi doit faire comme éducation mais à quand moi doit au chambre de CNT connaît mais normalement le kanga est-ce que au Luba au sera qu'au Luba donc CNT Luba arrêt faut qu'on nous cherche. Bon on a moi mon CNT connaît non on connaît kuma dajiru là on y kuma nyafuye vraiment au chamamba kalama au chamamba kalama ka fo sisano ka afo ou ka wuli ka fenke ambe ka étape do de kono ambe ka étape do de kono na folo donc no étape nana tamama mena sisima bo étape jumé voilà c'est comme on a dit à Boraka fo nyana sisano semaine prochaine am tlaka premier ministre est saisi tuguni ambe premier ministre saisi donc nanya yo aussi tika marché. Finalement, c'est un téléphone. D'accord. Diallo, tu voulais ajouter quelque chose? Bon, il faut donner, même si il faut user et nous ne jouons qu'à ton user là. Sinon, Tessi là-bas, à peu près, nous Tessi nous sur ma bataille, ça va nous un candidat. Mais moi qui me voulons la bêta. Au moins que me voulons la mon fana bêta ça. Il bêta sur que me ont y inscrire. Et il faut sans amener la perturbation gradero le bêta école privée là. Quand sur le concours sur. Au lieu de gueuler fait quoi? Il y a un mandat fait la droit. Au lieu de fantandé de munu fana mute gala fe c'est-à-dire munu te gala fe c'est bu lu ye plutôt munu be to ay na fo munu nyona munu be to ije kono c'est tout ye kata privé là donc lu be to ije de là lu be triki troko kun sisana akubaro ka farao ka étranger ko kuma mi fo jusqu'en 2014 Gabonais, Congolais, Centrafricains, Togolais, Nigériens, Burkinabé, ni bête mena ije là mais bien chité mbli au chité tout Malien droit de bien ça. Au témoin. Parce que il y a des Kalantika. Et puis à Gawar te dira ma fana. À Bayo dit problème sur problème de 2014 à aujourd'hui, problème sur problème. Un problème de Corondro. Et d'obé ni gali doke. C'est vrai, au biga au hake ni. Mon frère Kalana, au dieu na dogoni. Est-ce que vous hinati aula afanaka oro jatemne ko wata kala ko ko uhina bana kuju yo fo an yere de an wolo de rabe mettre were wolo de be yijela mais an bolo ni ne ya solution na kerata no na abenya akanya kunkele na ko sinon sans joli sans chegi am problème kono am ga nega finalement on a ya ye décision an apecho aka nyobi akachi nan bora nan ize o ya talende an rekonda jatela donc nan tora ta o bayra ka fali sawre munu mana bagi soro sisa o fana bina fara nunu ga prémarane ga mo ka tuguni donc avec prémarane génération durée prémarane kono mais pendant ça etara fo sawre munu bagi ga salo luma do folo o concours de makeo au concours de makeo
au concours de 2022 an b'o test de kɛlɛ la tan nɔ test ma kɛ 2022 test o de ma kɛ fɔlɔ or bagi kura yɛrɛ annoncera ka ban ko mois de juillet ko mois de juillet écoledenw sigilen don ka kɔnɔ ye mɔgɔ caman de sigilen ka test in kɔnɔ u b'a fɛ ka kɛ ka don UG la donc ça veut dire que aujourd'hui ce soir là olu bɛ kɛnɛ ma voilà donc nin kɛra donc kɔrɔ ko nin kɛra sababu ye bi su na parents d'élèves m'u k'u to ko kalama ko an denw bɛ yan fɛ i y'a faamu ja gɛlɛya de b'o kan est-ce que i y'a faamu bɛɛ comment ça va se passer mais an kɔni jigi dalen don autorité supérieure kan pour que ka solution définitive sɔrɔ an ka problème ok sinon tiɲɛ ne yɛrɛ kɔni personnellement ne jigi tɛ ministre in kan o ye kɛlɛ ye dɛ nin tɛ se ka ko ɲɛnabɔ dɛ tiɲɛ yɛrɛ la rencontre joli i bɛ en espérer après foyi tɛ bɔ a la bon ne hakili peut-être à partir de ce soir à travers ce qui s'est passé ɲɛ bɛ na sɔrɔ la i y'a faamu ala k'o kɛ d'accord n'a kɛra a bɛ diya n ye kojugu d'accord ok donc an b'a fɛ k'a f'i ɲɛna sisan kumakan laban b'i bolo puis maintenant solution bɛ e yɛrɛ fɛ sisan kumakan laban min bɛ ne bolo an b'a ɲini fɛ autoritéw fɛ bɛɛ kana to i faga fɛn bolo rectorat kelen bɛ ka an tɔɔrɔ ka se degré min ma an b'a ɲini faamaw fɛ u ka intervenir an bɛ nin situation na man d'an ye hali dɔɔni mais ni y'an y'a kɛ an bolo nin de bɛ na ni solution ye an m'a dabɔ a tiɲɛni kama an bɛ baara kɛ yɔrɔ min na an tɛ se ka ɲini k'o tiɲɛ écoleden minnu b'a kɔnɔ an denw de don an tɛ se ka ɲini ka tiɲɛ an tɛ se k'an ban ka cours k'u kunna fana a ka d'an ye hali sini cours ka daminɛ a ka d'an ye hali sini ni problème in ka ban UG ka sigi a cogoya kɔrɔ la an b'a ɲini u fɛ u k'an dɛmɛ o la ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛ se k'an dɛmɛ bonne volonté bɛɛ an mago bɛ bɛɛ la u k'an dɛmɛ an ka bɔ nin situation in kɔnɔ min bɛ ne bolo k'a fɔ o de ye d'accord Doumbia voilà kuncɛ kuma la vraiment an b'a fo une fois de plus an weleli aw ka plateau ka diyara an ye kosɛbɛ an bɛ welewelema da kɛ hali bi jamana faamaw ye faamabaw yɛrɛ ye sanfɛtaw yɛrɛ ye vraiment IG sɛgɛnna IG enseignants sɛgɛnna IG écoledenw sɛgɛnna baarakɛlaw sɛgɛnna trop c'est trop san joli a yɛrɛ man ka mɛn tulo la moi ne hakili la mɔgɔ bɛ taa école la de ka ko dɔn ka ko ɲɛnabɔ mais au contraire de bɛ ka k'an fɛ et puis a tɛ se ka faamuya hakili la sisan nɔ an ka ministériso yɛrɛ bɛ ka gérer ni école karamɔgɔ dɔ de ye rectorat yɛrɛ bɛ ka gérer la ni école karamɔgɔ dɔ de ye k'an bɛ to nin situation kɔnɔ tan nɔ san joli vraiment nin yɛrɛ ye maloyala koba de ye donc sigikafɔ bɛ fɛn bɛɛ ban ni mɔgɔw kumana ɲɔgɔn ye a bɛ fɛn bɛɛ ban an ka laɲini hali sini n'a sabatira sini an bɛ don classe kɔnɔ test d'entrée an y'a fɔ aw ye cogo min na test d'entrée 2022 minnu ye bagi 2022 sɔrɔ olu ka test ma kɛ an fɛ hali sini test bagi kura don annoncera or test d'entrée ni il suffit k'an k'an sigi ka ɲɔgɔn faamuya la dɔrɔn problème bɛ ɲɛnabɔ min ye heure supplémentaire ye sɔgɔma kalan mɔgɔ ninnu ka fɛngɛ o yɛrɛ tɛ se ka faamuya hakili la cogo si la fɛn kɛra bɛnkan yɛrɛ ye a bɛnkan kɛra a la mais mun de la tɛ signé hali bi donc an b'a ɲini jamana faamaw fɛ vraiment u k'u ka responsabilité ta maliden dɔw de fana mago bɛ na kalan ye malidenw ka hakɛ de a b'an ka constitution yɛrɛ kɔnɔ donc u ka denmisɛnninw ka hakɛ d'u ma se tɛ bɛɛ ye ka taa école privée la minnu bɛ taa école privée la u y'u ka sens ye mais minnu nana public la se tɛ bɛɛ ye donc u k'u hakili to la u ka denmisɛnninw ka kalanko u k'a ɲɛnabɔ an fana ye denmisɛnnin somɔgɔw de ye n bɛ min fɔ aw ɲɛna an ka enseignant mɔgɔ baden sara k'u ka wari ninnu juru to tan nɔ walahi enseignant école karamɔgɔ ka sa hali an ka enseignant dɔ b'an na a tɛ tɛmɛ 3 mois 4 mois kan an bɛ ka kalo 14 min juru fa a tigi ka cours wari b'a la école karamɔgɔ Bubakar a tanyana k'a ka nafolo ka tanya k'a ka nafolo to tan nafolo tanya tɛ contrôleur y'a yira an na sisan nɔ ko 1,200,000 bɛ yen nɔ ko darakila na donc vraiment trop c'est trop an fana ye den somɔgɔw ye
Et puis, vous l'avez fait, imaginez-vous, embarquer de 17h à 21h. En Manaboangaso, Dongo, c'est pour retourner à la maison à 21h. En Manabo de 8h, 21h de Amasegi. Parce qu'en Manasoko, ma kalanke, au Mana Bandraman Sigi, qu'à 17h, vous l'avez fait kalanke. Samedi, ambié, de 8h à 14h. Ni an yi fana denbayatigiw de an b'o baara bɛɛ kɛ kalo 14 a tɛ komi wari tanyan don wari sarala o kalanden ninnu fɛ o wari de tɛ se o wari de darakila n'a ten an ka rectorat fɛ contrôleur ye siga bɛɛ bɔ na rapport définitif ko 200 millions o de kan ka lasegin an ma n'o dira an ma bi bi in na an se anw ka wariw bɛ se ka sara donc cours à distance jɔli an bɛ région kɔnɔ min na o tɛ se ka faamuya hakili la cogo si la o mɔgɔw fana kɛlen kɔ k'u ka wariw sara maliden dɔw de don o fana mago bɛ kalan na ko k'o datugu ten ko parce que k'o tɛ olu sagona wari la don an ka IAGGB an ka rectorat mɔgɔw kumakan yɔrɔ o t'olu sagona wari la don donc an ka cours à distance fana jɔ o tɛ se ka faamuya hakili la cogo si la donc an b'a ɲini jamana faamaw fɛ vraiment une fois de plus UG problème à tout ka moyen sanfɛ quoi ce n'est pas au-dessus de leurs moyens n'u y'u sigi k'a ta ba la a bɛ se ka ɲɛnabɔ waliden dɔw de fana bɛ ka nin kalan nin kɔnɔ vraiment trop c'est trop an ce an ok Boubacar kɔrɔfɔ tɛ nin ye vraiment an b'a da bɛɛ tulo kan k'a fɔ ko bi école karamɔgɔ ani mun ye écoledenw ye olu le kun allégé olu le kun b'an bolo kɔrɔ yan donc mun ye Jara vraiment merci beaucoup i ni ce n b'a dɔn a tɛna dan nin dɔrɔn ma voilà donc an bɛ ala deli ni kunnafoni a ka don Nalida. Donc, monsieur Diallo, vraiment, merci beaucoup. Sila, vraiment, merci beaucoup. Donc, Boubacar, Foulkan Biboulou, Ama Agnesi, voilà. Bokele, o b'a fɔ cogoya min na ko ala dugulen tɔgɔ ko sababu. O tiɲɛ ye dɛ. O kama ala ka sababu ɲuman kɛ anw ni an filɛbaga bɛɛ lajɛlen. Ami, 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 ami. An bɛ foli bila an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma nin wagati nin na maa o maa na a kun sɔgɔlen bɛ Seri Fila tele la nin wagati na an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn. I y'a fɔ cogoya min na kari o kari an na ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ mais jamana kunkanko kibaruya donc ka se k'o di jamana kɔnɔdenw ma bonya ni karama ni lafiya ni ladiriya kɔnɔna na min b'a to jamana kɔnɔdenw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogoya min na ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Ok, vraiment an bɛ profiter k'a jira k'a fɔ mɔgɔ min ye baara nɔgɔya an bolo an bɛ taa Bangoni Janginɛbugu la mun ye Seri Fila yɛrɛ Cɛbala mun ye direction générale Ousmane Sowore monsieur le directeur an b'i fo ani la direction commerciale les ressources humaines caissiers ani comptables ani commercial an b'a bɛɛ lajɛlen fo vraiment ani cɛsiri n'an bɔra yen an bɛna la plaque tournante mun ye Moribabugu ye Buya Kulubali responsable technique mun ye Mohamed Keita le grand réalisateur donc an ye de fɔ Mohamed tɔgɔ bɛɛ b'a la Keita donc ka bɔ yan ka taa ka kalan kɛ Russie jamana kɔnɔ et venu ala y'a kɛ a y'a kun ci Seri Filalu ma donc fɛn o fɛn bɛ yen sɔn wa fɛn o fɛn bɛ yen an b'a ale fo Mohamed Keita kɛrɛfɛ Adama S Kulubali an b'a fo GMT voilà Moussa Traoré Bala ala ka nɔgɔya kɛ vraiment merci mun ye Abu officiel ye Abu Lassa Abu an bɛ i fo Abu Jabate n'an bɔra an bɛ taa régie kɔnɔ mun ye Saka Kulubali ye an b'a fo Aboubacar Traoré NB k'ale fo Didi Bokoum ani Koche Jara n'o bɔra dɔrɔn la gare les chauffeurs an b'o t'e bolo. Min ye kɛrɛnkɛrɛnna Ansar Garde ye sa o ye Cɛkura ani Musa Bala an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn donc ani garde nationale maaw donc olu fana bɛ kɛnɛ kan nɔ ani ka fara chauffeur Lamine Traoré Seydou Diallo ani Youssouf Diallo donc an b'u fana fo parce que olu fana u jɔsen ka bɔ baara in na kosɛbɛ siga tɛ nin na u bɛ wuli bɛɛ ɲɛ wa min ye u bɛ da bɛɛ kɔfɛ o tiɲɛ voilà ani Diallo chauffeur Diallo chauffeur Diallo voilà an b'ale fana fo kosɛbɛ ne bɔra yen an ka musokɔrɔba ɲumanw Asa Sɛnbara Nayini an b'i fo Aminata Sɛnbara Tɛnɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ Go Aïdara k'i fana fo Pabena Ko Aïdara Bouaké k'a fo Pabena Sumunu k'a fana fo mun ye Nasiri Fi Kuyate k'i fana fo n'o bɔra yen dɔrɔn Madame Touré Jɛnɛba Konate Mayambu Arayida an b'ale fana fo n'o bɔra yen an b'a jɔn fo an bɛ Ɲanga Kayi a yɛrɛla k'a fɔ cɛkɔrɔba weleli kɛra k'a fɔ ko ici wa émission ka d'a ye Ɲanga le vieux Ɲanga Kayi an b'a fo nin waati na a n'a ka denbaya donc le père du ministre l'ancien ministre Ama Ɲanga an b'a fo mon cher papa an b'i Seri Fila tɔgɔ la an b'i fo kosɛbɛ depuis Kayi donc n'o bɔra yen mun ye
Almami Traoré Côte d'Ivoire k'ale fana fo n'o tɛmɛna ka bɔ yen Gawusu Traoré k'an b'a fɔ ma ko Bois Chine donc vraiment an b'ale fana fo Bakari Traoré ka bɔ Côte d'Ivoire ani Mamadou Sidoro an b'ale fana fo n'o tɛmɛna ka bɔ yen an b'an kun da Dramane Traoré ka Barma place n'o bɔra yen dɔrɔn an bɛ sɔrɔ k'an kun da ni jɔn ye Solomon Traoré ani Lassana Sanogo chef de gare du Egwa Folona Abdoukarim Bagayoko adjudant chef police des Egwa au Togola ka kun cɛ ni jɔn ye Ousmane Chérif Madane Aïdara madɔ belebele madɔ n'Ala sɔnna a kun ka mina bɔ Mali kɔnɔ yan donc an bɛ dugawu kɛ karamɔgɔba nin ye Ala ka mɛn an kɔrɔ a bɛ fɛn o fɛn ɲini Ala fɛ Ala k'a sɔn a bɛɛ la vraiment a ka laɲini ye fɛn o fɛn min ye jamanansigi Ala k'a da a bɛɛ ma donc vraiment invité an bɛ a bɛɛ lajɛlen fo ka Serifula filɛbaga fɛn o fɛn bɛ yen an b'u bɛɛ lajɛlen fo a k'an bɛn dimanche prochain ni Ala ma basi kɛ merci.